An filɛbagaw ni alamɛbagaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma. Bi ye alamisa ye tubabukalo tile 8 février kalo an bɛ ale la san 2024. An b'a fɔ aw ɲɛna ngo nin ye an sigitɔ ye Jani Point ML FM débat politique ale kɛnɛ kan. Keba Jalo ale bɛ kɛnɛ kɔnɔna na min ye Fala ye ale fana bɛ yan. K'aw to aw ka so k'an ye min ye Facebook ale ni YouTube sanfɛ waati kelen na o de baaraw o daminɛnen de filɛ nin ye. An ka radio partenaires an tɛ ɲina olu kɔ. Olu minnu kɛlen don ka an senkɔrɔma dondo yaasa a bɛ se ka an sɔrɔ cogo min. Star FM ale yɛrɛ ka san 4 o bɛna na dafa. San 4 min ye o ɲɛnajɛ ye o kan ka kɛ nin kalo in tile 12 n'Ala sɔnna ma min labɛnnen don o la Alassane Moulaye a yɛrɛ na se kɛnɛ kan yan ka ɲɛfɔli kɛ an ye. N'aw kɔni b'a fɛ ka an sɔrɔ k'aw to Star FM ka sa aw bɛ 92.4 FM a b'o ta Bamako ka 90 FM k'ale ta min ye Sigasokaw olu fɛ yen. Excellence FM ale 99.1 FM ye. An ka kibaru sa an b'a fɔ ɲɛna k'a fɔ ngo olu bɛɛ lajɛlen kɔni an bɛna na dɔɔnin fɔ yani an ka maa welelew an n'olu ka ɲɔgɔn sɔrɔ débat politique ale kɛnɛ kan i n'a fɔ an b'a kɛ cogo min alamisa o alamisa. Foli ani tanuni an b'o lase Laurent Jakite ma ka Ablaye Jabate fo min ye Bajalan Sanogo ye k'ale fo ka Kalifa Seku Traoré fo Mamadou Sumunu BNDA kɔnɔna na Mamadu Nama Keta k'ale fana fo min ye Bajaje Aydara an ka imam ye ale an tɛ ɲinɛ Savana Kone kɔ Binem Dolo ale bɛ Kanadakaw fɛ yen. Raoul Lo Traoré an b'a fo min ye Faustin Sila ye. Ali Badara Kone huissier de justice don an tɛ ɲinɛ Arigo Sakiko Musaba ka taa se Sofa Ibrahim ma min ye fotigi ye Modibo Gino transformateur olu yɛrɛ ko ko kuranɛ jigin bɛ u bolo. Musa Kan PAGS ka dangelen an b'a fana fo ka Sadio Kulibali fo ale y'an balimakɛ ka bɔ Timinikaw olu fɛ yen. An tɛ ɲinɛ Madame Traoré Kadiatu Kulibali kɔ ka Madame Fanta Dumbuya fana fo ale ye école karamɔgɔ ye Kayi kaso an radio so minnu sɔgɔlen don an na Kayi fana k'olu fo. Ajibari an tɛ ɲinɛ ale kɔ Nun Dumbuya k'a fo Montréal kaw fɛ yen min ye Yusuf Tunkara ye olu ye malien minnu bɛ Canada u ka tɔn o ɲɛmaaba ye olu ye an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka Julio fana fo Julio Katikaw fɛ yen an tɛ ɲinɛ Segu Maru kɔ k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa ko min ye an ka baabuw ye olu bɛ lase sisan Jani Point ML FM kan ni maa min b'a fɛ ka an sɔrɔ sa bɔlɔlɔ sira o don maa caman ye weleli kɛ nin waati laban in na an y'a f'u ɲɛna ka fɔ ko min ye kibaruya kɔni ye an bɛ a ko ka dɔɔnin dɔɔnin yaasa u bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na k'u to u sigiyɔrɔw la. Mali furancɛla fanga ɲɛmaa n'o ye colonel Asimi Goyita ye ale kɔni ye i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ o don ko ka na Bamako pankurunjigi kɛnɛ na denmisɛnnin minnu bɛ yen n'a bɛ f'olu ma ko Pipi de la Nation sa yaasa ka se ka sigiyɔrɔ dilan olu ye taari 2 o de labilalen don yaasa baara bɛ se ka kɛ cogo min olu denmisɛnninw bɛ se ka don o ko hukumu kɔnɔna na cogo min min ye furancɛla fanga ɲɛmaa ye a kɔni y'a jira k'a fɔ sɔrɔdasi minnu fatura sa olu denw ɲɛji bɛ se ka cɛ cogo min jigiyara bɛ sɔrɔ olu ye cogo min u ka direction ka taa fara u ka baarakɛbolow bɛɛ lajɛlen kan sa u ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni de sigiyɔrɔ labɛn ni baaraw kɛ kalo 18 Sokura o kan ka bɔ dugu jukɔrɔ ye yaasa o denmisɛnw bɛ se cogo min na ka nimisi wasa sɔrɔ. Premier ministre Choguel Kokala Mayiga ko nin waati na ko ale fari man di a la min ye fanga ɲɛmaa ye dɔw y'a jira k'a fɔ ko a na kɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔla ko sabula nin waati laban ninnu na a jira k'a fɔ k'a ye giringajɔ a sɛgɛnna o ka bɔ Segu ka bɔ Bamako ka bɔ Kita ka tila ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Segu k'o bɛɛ giriwasa ɲɔgɔn fɛ k'a sɔrɔ nin waati in na si ale fana bɛ ka taa koyi bila kɔnɔ tɛ n'ole ye dɛ an bɛ dugawu don kɛ sa min ye Choguel Kokala Mayiga ye ko Ala ka a fari segin a yɛrɛ ma maa minnu bɛ yen ni olu kɔni kun jɔrɔlen don ka kɛ ni Ansongo kɔnɔna ye Ansongo ale ni Menaka o sira kɔni k'o dayɛlɛla ko kura sira in degun caman tun bɛ a kan sabula Bamancɛwale ni Jugawale kɛbaaw kun kɛlen don ka sira in tigɛ nka min ye Menakakaw ye olu yɛrɛ kun ye damakasi caman kɛ nin waati laban in na k'a jira k'a fɔ ko min ye u ka da dumunifɛnw ye olu sɔngɔ yɛlɛlen don kosɛbɛ kaari minnu ni donibata minɛn minnu bɛ bɔ kɔkannaw la ka don olu fɛ olu caman kun tɛ se k'u ka dugu sɔrɔ
nka nin waati na a yira k'a fɔ minisiriso min bɛ yen n'o ye sécurité alimentaire ye olu ye wulikajɔ dɔ boloda wulikajɔ min bɛna n'a to min ye nin maa ninnu ye u bɛ se cogo min na ka se ka balo ale sɔrɔ dun da dumuni fɛnw fana k'olu sɔrɔ n'o tɛ nin waati laban in na minakakaw u yɛrɛ wulikajɔ caman kɛ u y'a yira k'a fɔ ko min ye balo kɔni ye baloko gɛlɛya o b'olu ka kosɛbɛ o la cogo min na maa minnu tun bɛ yen n'olu kun minɛna tɔnbɔkutukaw fɛ yen ka kɛ ni siga ye siga min kun kɛr'u la k'a fɔ ko nin waati laban in na sɔrɔdasiw olu n'u dɛmɛbagaw kun y'u tɛgɛ da u kan k'olu maaw kɔni caman labilara sɛgɛsɛgɛliw ale ni mɔmɔliw olu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Gawo mara la min ye den fɔ ko kamalen ŋaniya ka jugu min kɛ a ye duuru don fiɲɛ na ka segin a kɔ o kɛra a kisi cogo ye nka waleya in kɔni ye mankan caman de wuli sabula Gawokaw y'a yira k'a fɔ nin waati laban in na basigi olu bɛ k'o de ɲini u ka dugu bɛ se ka lafiya cogo min o Gawo kelen kɔnɔna na a yira k'a fɔ ko tasuma kɔni ye u ka nafɛn sugu n'aw ni lemurubaw ni ngɔyɔw ni fɛnw feereyɔrɔw bɛ sugu ko dɔ de ka groupe électrogène taara warakata ka taa ci o camancɛ la yen o tasuma a ye sugu in ko ban pewu sugu jenina ka ban pewu hali minan kelen a m'a to wa min ye Gawokaw ye u y'a yira k'a fɔ ko ni ɲɔgɔnna dagabana ni ɲɔgɔnna ko gɛlɛn a kun famana k'u sɔrɔ nka u y'a yira fana k'a fɔ bi min ye baara in ye ni o ye degun min filɛ nin y'o ka nin ye maa dɔw kɔni olu joginna a la dɔw bɛ olu taara ka taa dɔgɔtɔrɔso la nka kibaruya kun fɔlɔw la o y'a yira k'a fɔ ko maa kɔni o ni ma to a la Gawokaw ye wulikajɔ kɛ min ye gouverneur ye ka taa se u ka maire ma olu bɛɛ lajɛlen ye wulikajɔ kɛ yaasa ka taa kɛnɛ in kan kimɛli ni baara minnu tun bɛ yen n'olu bɛ se ka kɛ ka se k'a fɔ ko u b'olu da maaw tulo kan dunko juguya ni yuruguyurugu ta nasira la sa covid nafolo a tɛ fala ye dɔw fana y'u ka so jɔ ni covid ye koyi Mali tɛ yan tubabukɛ dɔ de bɛ a tɔgɔ ye ko Jean-Louis Sago Duvoro ale de bɛ to ka ɲininkali kɛ kuma caman dɔrɔn ko Mali tɛ yan ko fɛn bɛɛ bɛ ku Mali la nka fɔ covid a musaka baaraw a donna sira minnu fɛ maa minnu ye baara kɛ ni a ye nin waati laban in na ko a bɛɛ lajɛlen bɛ ka sɛgɛsɛgɛ sɛgɛsɛgɛli min bɛ sen na fala ye keba i tulo dayɛlɛ dɛ i kun bɛ ka e ye direct caman kɛ nin ko in na koyi ne hakili b'a la o parce que sida sange covid sangeni kun dulonlen don dɔgɔtɔrɔso la e taara a bɛɛ kɔnɔ i kun bɛ yen dɛ i delila ka na masiki den kelen kɔni dɔrɔn ne di ne ma i yɛrɛ b'a kalama fana fala ye ko dɔgɔtɔrɔso minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ye hôpital du Mali ye o directeur kɔrɔ centre national de maladie n'o ye INSP o ɲɛma ka taa se hôpital Gabriel Touré ɲɛma kɔrɔ ma Ponge ɲɛma kɔrɔ min ye centre de recherche min bɛ n'o ɲɛsinnen don banaba dɔ ma o ɲɛma min ye banaba tigilamaw ka dɔgɔtɔrɔso n'o o ye dɔgɔtɔrɔso min filɛ nin para jikɔrɔ ni fanfɛla la ko olu bɛɛ lajɛlen sa ko ninnu de kɔni salolen don ka taa bila garde à vue la sɛgɛsɛgɛliw olu bɛ sen na yaasa k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ maa min nɔ b'a la Sikaso fana dɔgɔtɔrɔso directeur pate min nin dɔn covid wa ko sɛgɛsɛgɛli ma ban dɛ kunnafonidilaw k'a k'aw labɛn k'a tɔgɔ bɛ sɛbɛn la ye n'Ala sɔnn'a ma min mana b'o tɔ la an n'o da maaw tulo kan fala ye keba a bɛɛ lajɛlen tulo ye kibaruya dɔ mɛn dɔgɔkun in kɔnɔna na o de ye k'a fɔ ko Mali fonction publique ye concours min organisé k'a concours annulera keba sɛgɛsɛgɛliw daminɛna ministre nagakɔrɔmɔgɔ bɛɛ minɛna fo kelen chef de cabinet ni chargé de mission ni chargé de chargé ni chargé u y'u bɛɛ chargé mais ni ne tun ye ministre ye ne de tun bɛ walan sɛmɛ keba ni ko kɛra i jɔ i jɔyɔrɔ ministre i ye fonction publique ta cogo o cogo i y'a munumunu cogo o cogo ni san tan laban in na a tɛgɛ nɔ bɛ sɛbɛn caman de la a ye baara ɲuman caman de kɛ i y'a fɔ cogo o cogo n'i ye a fɔ mɔgɔ mɔgɔ ɲɛna ko nin kɛra a bolo u b'a f'i ɲɛna ko non ko ka taa ko ɲɛɲini nka nin de kɛra a bolo dɛ
wa min kɛra kojuguma yɔrɔ yɛrɛ ye anw minnu ye wari bɔ ka CG san n'an ma passe tuguni anw fana kan ka yɔrɔ ɲini dɛ parce que i b'a dɔn ko ministre kura minnu filɛ nin gouvernement na nin n t'a bɛɛ jalaki dɛ nka min bɛ ka ɲuman kɛ a man ca dɛ a man ca dɛ aw k'a jate minɛ bani muso min bɔra fonction publique la Awa Paul o ye concours organisé keba samara feerelaw koko feerelaw maa minnu y'u si kɛ fonction publique ɲina n'u m'a sɔrɔ fantan tɛgɛjɛw olu de passera ala tɛ ji to nɔnɔ na dɛ bi kana ye ko concours kelen o ma se ka organiser ko yuruku ni ne ye ministre ye ne ti maa kɔnɔ nin na yɛrɛ a fɔra yuruku yɔrɔ n b'a fɔ ko monsieur le président ne ka démission filɛ a ye sɛgɛsɛgɛli kɛ keba n'an ma to ka misaliw yira a man ɲi n'i ye ministre ka chef de cabinet minɛ i tɔ tora jɔnni ni Saka kuma min Saka tɔgɔ tɛ gouvernement in na o ye a bɛɛ lajɛlen ye Madu ni Sajo ni Modibo ye ani Ablaye olu de ka ca la kosɛbɛ n'an bɔra yen ko Segu maa minnu bɛ yen n'u b'a fɔ olu ma ko Segu n'u bɛ bɔ ka wajuliw kɛ ka dugawu kɛ Mali jamana ye o maa damadɔ bɛ yen Dagabana Ablaye min ti biliki a ti sira a ti hinɛ cybercriminalité dɔgɔtɔrɔ k'a y'u wele jɔn ni jɔn welela kunu nɛgɛ kanɲɛ 10 k'olu ka ye pôle cybercriminalité la ka bɔ Segu a ma fɔlɔ o ye Cheikh Sidi Modibo ba ye Gawusu Siriki Mɛnta Mansour Aydara Mohamed S Karamoko ale ni olu do Maduru wele ku ye mun ye k'u ye kuma fɔ bɔlɔlɔ sanfɛ k'a yira k'a fɔ ko Alassane Dramane Ouattara k'o ye wari di Segu au conseil islamique mɔgɔw ma k'u ka dugawu kɛ Côte d'Ivoire ye k'u kana ni daluya ye sɛbɛn in keba nin ko in daminɛna a mɛnna nin diinɛ ɲɛmɔgɔ ninnu ka nin fɔɲɔgɔnkɔ in maa min bɛ diinɛ ɲɛmɔgɔya la bi Segu n'o ye Munuru denkɛ ye Sada Ture denkɛ o de ye au conseil islamique président ye olu de ye laɲini in kɛ ko u ka jɛya sabula u tɔgɔ tiɲɛna kunu maa duuru in u nana u taara Temine fɛ yen Sibititi o y'u lamɛn a y'u bila k'u kan ka tila ka segin ka na tuguni n'o ni kabako Ablaye bɛnna a bɛ gɛlɛya dɛ n'a danna Temine ka yɔrɔ la a bɛ sɔn ka fisaya u ma nɔn tɛ keba walayi n'Ablaye ye ɲininka ko f'i ta bɛ b'i kɔnɔ f'i sigilen f'i b'a fɔ ko an bɛ direct la k'a sɔrɔ i b'a ka bureau kɔnɔ ale i n'a kana bɛn kabako Ablaye k'a ye ninnu wele nka Segukaw k'u y'olu bila ka taa Sogo Gawukaw ka da dumuni feere yɔrɔ wala n bɛ ka nin kuma in mɛn n yɛrɛ t'a dɔn n b'a bila n fari fan min na fɔlɔ ko Côte d'Ivoire janvier kalo tile 15 k'o y'a ka logo a ka namasa a ka avocat a ka ku a ka mun nin bɛɛ bɛ se ka sɛnɛ anw fɛ yan nin bɛɛ bɛ se ka sɛnɛ anw fɛ yan k'anw bɛ kasi la o la o tuma n'an barigo nana an b'a kɛ cogo di an yɛrɛ b'a fɔ k'an bɔra CEDEAO la wa CEDEAO yɛrɛ ka kow ma daminɛ fɔlɔ keba n'anw ye an ɲɛ bilen bɔ ko namasa tununa logo tununa cɛkɛ tununa nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ anw fɛ yan bi anw tilenna Sibi centre dɔ bɛ Sibi Sala Babi de y'a ɲɛmaa ye a centre kɔnɔna na ka bananku yɛlɛma k'a kɛ cɛkɛ ye k'a yɛlɛma k'a kɛ gari ye k'a yɛlɛma k'a kɛ da dumuni fɛn wɛrɛw ye o bɛ se ka k'a kɔnɔ centre in kɔnɔna na npogotigiw bɛ dege baara minnu na o baaraw caman bɛ tali kɛ yiriwali la bagan mara min ye nakɔfɛnw kɔ olu sɛnɛ k'olu tɔnɔ bɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ nin centre in kɔnɔ n'o ye CAC Sibi
keba na ya bado senena Côte d'Ivoire dronga na masana ka fer nali o kule ni e Bamako sugu ngurala ya o kuma an yɛrɛ ka forolataw an b'an sigi cogo di olu ka an tɛ ka se ka olu don ba la sama gasama an b'a fɔ faransikaw fɛ yen o do ka misiri kɔnɔna na an bɛ uzu fo min ye Mamudu Sangare k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn Sanfil Solo jinɛden ka foli ta ka ɲɛsin a ma Mohamed Kulibali ka foli ta ka ɲɛsin ale ma Seydou Gino Ousmane Gino ani Bɛnkɛ ka taa se Amidou Gino ma an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo an ye Sogɛli ka bana fɔ Sogɛli bɛ sɛgɛnna fiɲɛ bɔ la a sɛgɛnnen de don a sɛgɛnna n'i sɛgɛnna i bɛ t'i sɛgɛnna fiɲɛ bɔ a bɛ sɛgɛnna fiɲɛ bɔ la Gawusu Traoré k'a fɔ Paris ka Bakari Dugudo fo Nabila Traoré Club Kasim an b'a fo ka Seydou Kulibali fo Ngolo Nakaw ka dangele k'an b'a fana fo ka Ablaye Fɔnba fo k'ale bɛ bɔ Barcelone Mali sɔrɔdasiw olu bɛ wulikajɔ ba de la nin waati in na baara fanba o bɛ ka tali kɛ Mali ale ni Algérie dancɛ la Mali ni Algérie dancɛ nin waati in na armée a kɛlen don k'i jɔ a cɛbolo kan sabula Algérie ale ɲɛna ko anw ɲinɛnen don an ni a ka dancɛ kɔ nka min ye sɔrɔdasiw ye u ye wulikajɔ damadɔ kɛ a yɔrɔ la u y'a yira k'a fɔ labɛnw sabatilen don u bolo baara kɛcogo ɲuman u bɛna o lasabati ye yaasa maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min Segu ni Mopti ani Banyangra fana kɔnɔna na armée b'a fɛ ka ɲɛda kura da ye keba anw ka dugu Farabugu u ko k'u b'a fɛ ka bɔ han ko ka dugu bila pewu olu san 4 ye nin ye hali balo doni olu k'a ka gɛlɛ k'olu sɛgɛnna k'u b'a fɛ ka bɔ ko fɛɛrɛ ni dabalika tigɛ yaasa olu yɛrɛ bɛ bɔ dugu in kɔnɔ u ni bɛ lafiya cogo min keba Farabugu bi Bamansiwale ni Gawale kɛbaw bɛ doni marafa de ka taa ci kungoda dabolo fɛrɛda fɛn fɛn bɛ Farabugu kɛrɛfɛ maaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka de u bɛ don min u bɛ taa min Segu yɛrɛ marabolo caman kɔsa in na de armée ye wulikajɔ min kɛ buyaki wɛrɛ bingali in kɔfɛ o de bɛ ka na ni lafiya ye Gijokaw olu fana y'a yira k'a fɔ k'u ka yɔrɔ falen don terrorisiw la Gijo n'a Lamini ka taa Yuwaru yan fan fɛ Sa ka taa Aka ninnu bɛɛ lajɛlen kɛba ninnu jɔrɔlen don bi mun na sabula Bamansiwale ni Gawale kɛbaw n'i ma jaga bɔ malo la i b'a bɔ misi la i b'a bɔ baganmisɛnnin wɛrɛ la wa sufɛla de fɛ sisan u bɛ taa mɔgɔw da Kongo k'u nan'u ka jaga nɔfɛ Gijokaw kɔni jɔrɔlenba de don nka u ko lafiya bɛ Alatonakaw kan nin waati in na olu bɛ ka se k'u ka sɛnɛ kɛ i b'a dɔn sisan maaw tɛ min kalama Mali yɔrɔ caman de la malo bɛ sɛnɛ san kɔnɔ siɲɛ 2 wa malo kun fɔlɔ minnu bɔra ka ban ni maaw sera ka bɔ ni o ye filanan in Bamansiwale ni Gawale kɛbaw kɛlen ka t'u daga o de kama sisan yaasa k'a lajɛ u bɛ se ka o sɔrɔ cogo min an b'a fɔ ministre ɲɛna u ye taali min kɛ Kidal ko Kidalikaw a diyar'u ye ministre de la justice ale taara sɔrɔ kasobon bɛ Dakarlen don ye kasobon kɔnɔna kɔni o kɛlen don batɛmɛsira ye ministre min bɛ kuranko ni jiko kunna ale taara sɔrɔ maa tɛ kuran sara Kidal bɛɛ lajɛlen branchelen don 11 gratuit ale fana dimina o la école karamɔgɔw ka ministre n'o ye Si Savane ye ale taara Kidal lycée la kɛba classe 120 maa 40 de b'a kɔnɔ école karamɔgɔ ko dɛsɛ bɛ yen santé ministre o fana taara kɛnɛyaso lajɛ dɔgɔtɔrɔ dɔw bɛ yen nka maa caman de bɛ yen minnu ka dɔgɔtɔrɔya sɛbɛn n'u ka fɛnw tilalen don k'a fɔ k'u ka taa kɛ Kidal olu dalen don sunɔgɔ la Gao sara u bɛ taa baara u tɛ ka se ka kɛ ministre tɔw u bɛɛ lajɛlen ye kɛba bɛɛ taara i ka fan ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ ka jateminɛ kɛ kɔmasegi baara o de bɛna kɛ Asimi Goyita ye wulikajɔ min bɛ se ka kɛ wa n y'a mɛn fana ko dɔgɔkun nata in u bɛna n'u labɛn k'u kunda Menaka fana kan ka taa Kimɛli kɛ yen Tawudeni ani Mali région tɔw bɛɛ lajɛlen nka nin waati in na kɛba Kidal baara min bɛ i b'o dɔn an ka jɛ ka Mali dɛmɛ maa caman bɛ yen u tun bɛ jɛkulu marafatigiw nɔfɛ u y'a fɔ gouverneur ye olu ni olu ta bannen pewu maa mun bɛ k'u to kɔ kan ka wele bila ka na u ma
u y'u caman la ka laseliw kɛ k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ yaasa cogo min na fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min yani an ka 30 minutes 5 minutes de kolo ka ban an b'a fɔ fana ko armée ale ye wulikajɔ dɔ kɛ aw ka dugu a sira a man di sisan dɛ Kita ani Kayi dɔw tun ye u fari filɛ armée la nka e ko b'a ɲɔgɔnna fila wɛrɛ kɛ tuguni u y'olu kɔni bɔ baara la pewu Sidiki Buhare k'an b'a fɔ ANP kɔnɔna na Awaso Sise k'ale fana fɔ Badu Samunu Elhadji Uwezu Kunta Elhadji Umaru Sumare Guichet an b'a fɔ Hôpital du Mali la Sisolo Abdurazak ani Ben Barre ka ninnu bɛɛ lajɛlen fɔ Jose ani Cu Grand frère Basiru Traoré k'an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn min ye Yaya Jara ye Papu Gawusu Jara Musa Jara an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fɔ Badabada tonton Aluso an tɛ ɲinɛ a kɔ Madame Si Kayatu So Ousmane Si ka professeur Ali Nun Jalo k'ale fɔ Bayiba k'a fɔ mairie du district kɔnɔna na aha Keba mairie délégation spéciale ɲɛma polisikɔrɔ don a tɔgɔ ye ko Bala Traoré a ko maa o maa ko n'i minɛna i ka minɛn Karayogo ye siraba kan ko ɲangini bɛ yen a b'a daminɛ 1000 na ka taa se 3 ma wa kasoladon b'a la dɛ a kɔni ye sɛbɛn bɔ ko sariya in k'a b'a fɛ a ka bato baara b'a bolo dɛ anw kɔni ka viyadigi bi yan u y'o minɛ anw na pewu mais Keba ɲɛbɛ fɛn na a caman y'an yɛrɛ ye hɛn a caman ye an yɛrɛ ye n'an ye Sori Kɛmɛso fo an bɛ Mamadu Baba Dugure fana fo ka Nuru Kulibali fo Mojiba Baba Numanzana Sultu Sulo Yatasayi k'an b'a fana fo ka Masire Yatasayi fo Iliyasu Guro an tɛ ɲinɛ ale kɔ ka taa se min ye Baba Numanzana ma an b'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn Sotaraka kɔnɔna na Falen Kulibali Tɛnɛ Musa Bagayogo an yɛrɛ balimakɛ Sajo Kulibali ka bɔ Tumini an b'a fana fo min ye maliyɛn minnu bɛ États-Unis sa olu ka ɲɛmaaba n'o o y'o ye Idrissa Kulibali ye k'an b'a fo ka Ali Traoré fana fo Fatumata Ba k'ale fo Texas min ye Mohamed Lamine Kokaina Las Vegas Namori n'a ka cɛ don an tɛ ɲinɛ olu kɔ Adama Hotel Résidence kɔnɔna na Segu ka Samba Play fana fo Maliki Berete Nɔkantino Maliki Bɛndeya kɔnɔna na k'a fo Bayi Jakite Jango Bagayogo Dawuda Magasa Gabriel Basabugukaw k'an b'olu bɛɛ lajɛlen fo Koniba Jɛma k'ale fo ka Salifu Konare fo Jisumalekaw fɛ yen Bunani Bakɔrɛ ka taa se Aida ma Agibu Konanji Segu Bouakar Falili Bori Segu Aida Kante k'ale fo min ye honorable Amadou Kulibali ye k'an ka foli bɛ s'a ma an yɛrɛ ka monsieur n'o ye MC ye k'a fo ka Buguri n'a ka gɛrɛnadenw bɛɛ lajɛlen fo Mamadou Dipa Fane Cheikh Kante Maraka k'ale fana fo min ye Bouakar Monzon Traoré Sala Babi Yeli Sissoko ka taa se Bɛnkɛ Kamite ma k'an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo min ye Modibo Tunkara ye Burama Sissoko guide national international Burama Sire Kulibali Kara Cledu Ferme Chan k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn min ye Ousmane Baye Chine k'a fo Basurubala bɛɛ lajɛlen k'ale fana fo Segu kɔnɔna na Alu Badara nana k'a se magistrat don Dramani Jara magistrat Alu Nampe magistrat Cheikh Mohamed Sherif Kone magistrat Jacqueline Konare magistrat ka taa se attaché Doumbia ma ministère de la sécurité la ani Madu Doumbia k'ale fana fo Konakirikaw olu fɛ yen Tanti Mariam tonton Ci Jakite an bɛ olu fo k'a fɔ sara min ye Mokhtar Dunye ye k'an b'a fo Peru Baginedakaw fɛ Bakari Kante Master Sumi Ras Kebe Doni Brasco Baba Maïga Prince FR3 Bubula FR3 Mas ni Jangene k'olu fo nin waati in na radio Voix du Mali kɔnɔna na n'u ka directeur ba n'o ye Umar Cɛfin Mariko ye k'an ka foli bɛ se ale fana ma k'a waleɲuman dɔn Amdalayikaw fɛ yen an tɛ ɲinɛ olu kɔ Che Idrissa Che k'ale fo ni ye MPJ Jara ye sa ka taa se Isa Kaba ma renouveau kɔnɔna na Fanta Tomota Amadu Lasara Konare ka taa se Yusufu Sanogo ma nin waati in na ko CEDEAO Mali bɔra ale kɔnɔ an ka baabu bɛna tali kɛ o la min y'an ka invité ye hakili la u bɛ se ka don nin waati in na sabula a sera miniti 30 ma min ye 21h30 ye o sera Keba n'Ala sɔnna a ma min ye kunnafoniw kɛnɛw ye an na olu sigi CEDEAO min ye cɛ ka coup d'état ye Sénégal a ma tila a la fɔlɔ Macky ma tila coup d'état la fɔlɔ a bɛ k'a labɛn hali bi a ka conseil constitutionnel mɔgɔ ninnu ko k'u ma sɔn dɛ ko olu ka date maintenue non ko jusqu'au ko le 25 février ko élection bɛ kɛ ni élection bɛ kɛ le 25 février a tɔ bɛ na ale ko k'a bɔ a ma ko k'a bila le
le 14 décembre là aya an an sigi k'a ko lajɛ ko bɛɛ lajɛlen n'i ka dɛmɛbaa don CEDEAO k'u ye bataki ci ka taa Burkina ma ko u tɛ bɔ Burkina k'u ma k'olu bɔra ko fo ka bɔbali ɲɛ b'u fɛ Patrice Talon ko sanction ko in k'o ti la ye CEDEAO la tuguni k'u k'a lajɛ ko bagabagali ninnu ko nafa foyi t'u la ko n'a ma ɲɛ ko mɔgɔ bɛna na bɔ kulu kɔnɔ k'u k'a lajɛ u ka bɛn ni keleya kuma fɔ siga kɛlen don ko fort n'ale tɛna fara AES kan ka kɛ jamana naaninan ye sabula ko yen o ye maa ninnu caman jabala ye minnu ye CEDEAO maaw ye k'olu yɛrɛ fana bɛ wuli ka jɔ la yaasa u ka ministre bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min l'américain fana ka ko bɛ sen na maa ninnu ka fɛn in fana a bɛna s'a banyɔrɔ u ni Nigeria bɛna finale ta dimanche don min ye wa Côte d'Ivoire sa n y'a fɔ ten sa Côte d'Ivoire u bɛ finale la depuis wala k'u bɛ mɔgɔw namara f'u sera balontan na sisan adama t'u la kunu Maroc min yɛrɛ y'a ko gologoloba kan ale bɛ mini bi a ma bɔ a ye minɛn fɛrɛlen na depuis ninnu ye Sénégal ci ne y'a fɔ aw ye bon sisan tuguni kunun n y'a fɔ a ɲɛna fana sisan a tɛ fɛ n k'a fɔ tuguni bon n bɛ n da de dimanche a bɛna n'a fɔ n ɲɛna tuguni ko n kun y'a fɔ tuguni voilà Falaye Côte d'Ivoire y'a ka fɛn labɛn a y'a tali kurusi de b'u bolo ani bi 20 nin bɛɛ bɛ bɔ Mali la yan anw ka balontan an b'a fɔ an ka ɲɛmaaw ye u ka centre de football minnu bɛ yen FIFA ni CAF bɛ wari min di ko k'o don denmisɛnnin balontan na u k'a don a da fɛ fédération ka bɔ mɔgɔw bolo mɔgɔ minnu bɛ na fédération kɔnɔ ka n'u balo k'u ka nafolo sɔrɔ u tɛ balontan u tɛ wari foyi don a la u bɛna kɛ wari ɲini yɔrɔ ye fédération ka bɔ o mɔgɔw bolo olu de ka ca fédération na min ye hakɛw ye kojugu min bɛ kɛ mɔgɔw la balontan ko la jamana in kɔnɔ a ka ca ni ba n'a si ye n'u ma fɛɛrɛ ɲini o la a tɛ ban bi a lajɛ Coupe d'Afrique banna maa si ma bɔ fɔlɔ k'a fɔ an ye nin kɛ ka ɲɛ an ma nin kɛ ka ɲɛ an sigilen don ka ministre kɔnɔ fédération tɛ ka kuma bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'i ka marifa sonsolo k'u sigi ka ɲɔgɔn kɔnɔ n y'a mɛn dɔw da ko cɛ min tun ye fɛn fɔ yen fɛ k'a minɛna ne kɔni m'a minɛli ko kuma mɛn dɛ n b'a dɔn n'a minɛna a tɛ kɛ tan cogo la bon n b'a dɔn kɔni k'a fɔ mɔgɔw kɔni ka laɲiniw bɛ yen plaintes bɛ yen n t'a dɔn n'a y'a sɔrɔ o plaintes kɛra cogo min na mais an kɔni bɛ ka kuma fo waati min an bɛ yɔrɔ min a ma minɛ fɔlɔ dɛ a ma minɛ fɔlɔ a yɛrɛ tɔgɔ ye di a ye ɲɛma an b'a wele Sɛgɛnɛ Foro aw bɛ tɔgɔ wɛrɛ fɔ a ma ne t'a dɔn a b'a wele Sɛgɛnɛ Dɛma a ma minɛ fɔlɔ mɔgɔ min nana dɔrɔn a ye yafa deli daminɛ n yɛrɛ ɲɛ b'a la u bɛ ka taa fɛnw na mais Keba a bɛ fɛn kelen fɔ aw ka mɔgɔw ye minnu bɛ fédération ninnu ni fɛnw soutenir komi ni Mali gagné na u bɛ mɔgɔw photo bɔ k'olu de y'a to n'an gagné na komi an batira sisan olu fana photo bɔ u k'a fɔ k'olu de y'a to an batira fana e ye mɔgɔw photo nɔrɔ k'o de y'a to k'an gagné na n'an batira dun Sanfɛ ani Mamadu Traoré olu wele ka na an n'olu ka masala daminɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn n'Ala n'a kira sɔnna a ma min ye Jani.ml FM ye a bɛ ale sanfɛ débat an bɛna a choix kan sisan n'an ka maa welelenw ye nɛgɛ kanɲɛ 21 o tɛmɛna miniti 32 ye laseli an b'o kɛ ka bɔ Falajɛ Carrefour la ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Faranskaw an b'u fo min ye BIM bâtiment maaw ye ka olu fana fo an dɛmɛbagaw ka taa CT Asmir ma an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Senwave an b'olu fana fo Falaye ale de kɔni n'i bɛ nansara la i ka wari ci ni Senwave ye dɔrɔn e yɛrɛ bɛ euro 10 sɔrɔ e bɛ euro 10 sɔrɔ min b'a ci ma o fana bɛ dɔ sɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ i tɛgɛ nɔ a ko in na o de ka di a ko la kosɛbɛ sisan sa an kun ye min fɔ o y'an ka maa welelenw ye aw labɛnnen don parce que aw ka sisan ta in ale ni an ka directement dɔ in tɛ kelen aw ka micro ka ca sisan aw ka fɛnw ka ca sanfɛ a bɛ cogo di kow bɛ cogo di kow ka fisa ministère la bon an bɛ k'an défend an bilala min na an bɛ k'a ɲini k'a kɛ ayiwa ala k'a ɲɛ ka d'an ma amina arabi kɔrɔ Traoré i ni su kow bɛ cogo di aw ka tɔ mɔgɔ alternance mɔgɔw alhamdulilayi aw b'a kan ayiwa ala ka dɛmɛ kɛ aw nana su in na an bɛna an ka baabu sigi ko maliyɛnw yɛrɛ dama b'a fɛ ka kuma o sababu sɔrɔla min fɛ jamana ɲɛmaaw ko an ka bɔ accord d'Alger la pewu k'o tɛ ka se ka nafa ɲɛ an ye baabu filanan o ye jamana Mali AES jamanaw olu y'a jira k'a fɔ ko
ko bɔra min ye CEDEAO la pewu Mali Burkina ni Niger an ka babu filanan an bɛna tali kɛ o la an b'a daminɛ ni e ye kabini waati jan san 2015 Mali ni jɛkulu marafatigiw u y'u bolonɔ bila sɛbɛn na a bɛ fɔ min ma ko sɛbɛn min bɔra Algérikaw fɛ yen n'o y'a sɔrɔ a kɛ kun ye bɛn o ɲinini an ka jamana kɔnɔ bɛnko kuma in cayara Maliyɛn caman tun y'a jira fana k'a fɔ ko sɛbɛn min kun sigira sen kan k'olu ka fɛla tɛ bi ka kɛ ni Mali yɛrɛ k'a fɔ ko accord in kɔni ko k'a ko ban pewu k'ale t'a la tuguni a bɛna sigi ka fɔ kɛ e ka hakilina ye jumɛn mun na e ka tɔn taabolo ye jumɛn ye a ko kɔnɔna na. Très bien Kasim bi fo n bɛ n deba kɛ ɲɔgɔn fo 120 n bɛ i ka technicien bɛɛ lajɛlen fo maa mɛ lamɛnbagaw bɛɛ fo i ka ɲininkali diyara n ye bon ne ka hakilila ye min ye an ka accord d'Alger tɛ wa accord d'Alger ko la bon pour moi sigikafɔ de kun ka ɲi a la parce que accord d'Alger kun tɛ kuranɛkolo ye accord d'Alger kɛra maliyɛnw de fɛ mais a kɛra wagati min na a y'a sɔrɔ jamana bɛ position de faiblesse la accord fɛn fɛn n'i y'a kɛ position de faiblesse la a bɛ kɛ jamana ka ɲɛkumu kan donc bi comme nous sommes en position de force a kun ka kan diplomatiquement an kun ka sigi an kun ka kuma accord d'Alger ka tuguni ka kɛ maliyɛnw ka faveur la o kun ka fisa a bɔrɔtɔ ni parce que n'i ye ko bɔrɔtɔ a bɛ ni mɔgɔ min cɛ a bɛ komi n'a fɔ i y'o bɔ a la alors an tɛ se k'o bɔ a la fasodenw de don hali ni marifa b'u bolo a bɛ ɲini ka négocier de ka marifa b'u bolo je pense que o de négociation y'a to an taara accord d'Alger sigi et puis an ye alvitriw de ɲini an na o ye mun ye an ye mɔgɔ dɔw de sɔrɔ ka kɛ sire ka kuma ni ɲɔgɔn cɛ donc n'o sire ɲɔgɔnya gulonnen don an n'olu cɛ n'an y'o bɔrɔtɔ an ka niveau la k'a sɔrɔ an ma s'olu ma alors que an ni minnu kuma ɲɔgɔn ser'u ma bon quelque part ne b'a fɔ an ma boli ji ma boli a boli yɔrɔ fɛ accord d'Alger kun kan ka négocier pour que ne yɛrɛ bolo mun bɛ accord kɔnɔ ni mɔgɔ tun bɛ se ka jigi da o kan k'a fɔ ko an ka se ka segin ka taa kun nɔfɛ kuma tɛ u ye marifa ta jamana kama u ye waleya caman kɛ bamancɛ wale ni ɲɛgawalew ka taabolo u y'olu caman senkɔrɔma don olu waati laban ninnu na kuma tɛ san tɛmɛnen kalo laban. Bon accord d'Alger min kun b'a kɔnɔ moi je pense que je suis mal placé k'a fɔ pourquoi bi an bɛ yɔrɔ min na bi alhamdulilayi rabil alamina maliyɛnw b'u disi bɔ n'o ye o ye wasoko ye parce que acteur politique minnu ye accord d'Alger tiɲɛ bi olu de bɛ ka transition baara min ka bon mɔgɔ hakili ma l'accord d'Alger a démarche bɛɛ kɛra Ablaye Diop fɛ accord d'Alger bɛ kɛ waati min na le premier ministre Sukɛli Kokala Mayiga ale de tun ye porte parole du gouvernement ye donc i tɛ se ka kɛ gouvernement kɔnɔ ka s'o degré ma i ka jamana bɛ taa ni accord sugu cɛ ni jamana wɛrɛ ye k'o kɛ jakumabo ye jamanadenw yɛrɛ de min kalama fo bɛ bɔ o gouvernement de la transition yɛrɛ da kɔnɔ bi ko accord kun dabɔra Mali feereli kama alors o Mali kun ma feere o mɔgɔw b'a fɔ ko en général ko n'i tɛ président ye n'i ye ministre ye n'i bilala ci la k'i b'a kɛ non démission fana ye ko do n'i ye fasoden ɲuman ye. an y'o fɔ su in na an ko faso kan ka démissionner. voilà n'i fasoden ɲuman ye i bɛ faso fɛ. ko kɛra i bolo n'a t'i ji ministre ye n'a ma ɲi kana to a kɔnɔ. voilà bon donc an b'a fɔ o acteur politique fila ye jamana janfa surtout diplomatiquement Ablaye Diop yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ. an n'a ye kalo segin k'ale voilà voilà bon donc dans ce cas min tun bɛ accord kɔnɔ ils sont mieux placés pour dire les populations maliennes. ayiwa an na tila ka segin ka na Ablaye Fofana an ye garisigɛ sɔrɔ k'e sɔrɔ yan parce que aw ka minisiriso yɛrɛ ka baara bɛnnen don nin ko in yɛrɛ ma ne yɛrɛ bolo aw kan k'aw ka minisiriso tɔgɔ falen parce que accord tɔgɔ dɔɔnin b'aw ka minisiriso. a bɛna changer. a bɛna falen dɛ sinon n'a tora ten o kɔrɔ k'an ma bɔ accord la dɛ. a bɛna changer. a bɛna changer mun yɛrɛ y'a to gouvernement ko ka accord in bila ko ka taga ni sigikafɔ kura ye aw ka minisiriso ka bolomada ye mun de y'a ko la. Merci beaucoup Kassim. N'i ko an ka kuma il faut que an ka daminɛ explication dɔɔnin na pour que mɔgɔw yɛrɛ ka se ka ministère de la réconciliation ka baara faamu. Ne tɔgɔ ye Abdoulaye ne jamu Fofana ne ye expert ye MAR la MAR ni mission d'appui à la réconciliation nationale bɛ yen bi ko direction générale directement an ka baara 90% fanba tɛ dɔwɛrɛ ye anw b'a ɲini de ka bɛn ani keleya ɲini ka sabati Mali territoire kan maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ. I ye kuma dɔ fɔ je pense que kuma fanba bɛna ko de o de ye an ye bɔli min kɛ accord d'Alger la bon n'i y'a lajɛ accord kun yɛlɛmana de normalement accord bɛ sɛbɛn wagati min na ani accord kuma bɛ fɔ wagati min na ani accord kun kan ka kɛ cogo min na accord kun kan ka kɛ accord ye maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ Mali dugukolo kan mais an y'a jateminɛ k'a lajɛ effectivement a y'a fɔ cogo min na mɔgɔ wɛrɛw da donna accord ko la accord kɛra accord international de
kɔrɔbɔrɔ bɛ se ka kuma kɔrɔbɔrɔ fɛ kɔrɔbɔrɔ kan na a b'a mɛn bamanan bɛ kuma bamanan fɛ bamanankan na a b'a mɛn siya bɛɛ bɛ kuma siya dɔ fɛ i ka kan na a b'a mɛn mais an y'a jateminɛ k'a lajɛ accord d'Alger n'i ye a article fɔlɔ ta k'a lajɛ n bɛ fɛ mɔgɔw ka accord kɔrɔ in u k'a yɔrɔ dɔ ɲini u k'a kalan a bɛɛ lajɛlen c'est 42 pages a bɛ mun fɔ ko Mali dugukolo bɛɛ ye kelen ye maliyɛnw bɛ ku ɲɔgɔn kɛrɛfɛ siya ma fisa siya ye diinɛw bɛ ku ɲɔgɔn kɛrɛfɛ wa bɛɛ k'a bila i kun na ko Mali ka bon fɛn bɛɛ ye o kɔnɔ n'i taara ɲɛfɛ i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ dɔ la a fɔlen don misaliyala Kidal faamaya o bɛ se ka di cogo dɔ la a b'i ko gouverneur bɛ cogo min na mɔgɔ dɔw ma comme Tombouctou ta bɛ se ka di dɔ ma mais n'i y'a lajɛ Mali yɔrɔ tɔw fana bɛ yen min t'olu ye mais n'i y'a lajɛ faamaya bɛ se ka di mɔgɔ ma mais ne bolo gouverneur fila man ka ye u b'a fɔ cogo min na région kelen kɔnɔ i n'a fɔ cogo di voilà i n'a fɔ cogo di accord bɛ kuma cogo min na a daminɛ article fɔlɔ a n'a daminɛ bɛ kuma cogo min na mais camancɛ n'i taara yen lajɛ accord lawaleyali o tun tɛ problème ye o ye accord yɛlɛma de bɛɛ y'a changer i ka manière la accord version laban min bɔra bɛɛ ka signature t'a kɔnɔ k'a sɔrɔ accord d'Alger gafe signé yɔrɔ min kɛra 2015 est-ce que o tɛ problème ye parce que accord in kɛra siɲɛ fila i ma fili le 15 mars o ta kɛra après o tilara ka dɔ wɛrɛ fana sigi sen kan tuguni le 21 ni ma fili voilà bon maintenant a gafe bɛɛ ye kelen de non a gafe bɛɛ an tɛ se k'a fɔ k'a bɛɛ ye kelen ye parce que jamanakuntigi ye kuma dɔ fɔ le colonel Assimi Goïta kuma dɔw tun bɛ ka fɔ accord ko la an y'a dɔw ɲini de k'a dɔn cela veut dire que ne bɛ livre dɔ bɔ yan bi k'a sɛbɛn ka débat politique n b'a bɔ dɔ b'a ta ka taa yɛlɛma a bɛ taa fɛn wɛrɛ k'a kɔnɔ min ni débat politique ka hakilina tɛ kelen ye accord d'Alger kɛra fɛn ye Mali kɔnɔ n bɛ se k'a fɔ a kɛra gɛlɛya ye k'a sababu kɛ maliyɛn minnu bɛ yen k'u ko k'u bɛ Mali fɛ u dɔw la su ka bila jamana la cogo dɔ la e bɛ se k'a faamu cogo di wagati min na a fɔra ko ka assise national kɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu ko k'u tun bɛ assise national ko faamu mais dɔw bɛ yen olu y'a faamu minnu ye accord signé bagaw ye olu nana e bɛ se k'a faamu cogo di référendum o fana kɛra o cogoya kelen na jamana bɛ ka taga cogo dɔ la mɔgɔ dɔw b'u ta la jamana b'a ta la le 22 novembre 2022 colonel major Ismaël Wage y'a ye a taara Kidal a taga kun Kidal a ni Alikabas kumara a kuma fanba ma kɛ dɔwɛrɛ ye a ko depuis don min na aw y'a yira CCDF kɔnɔna la ko aw tɛ fɛ jamana gouvernement mɔgɔ ka se yan yan ye aw de ta ye aw bɛ ta an mago t'o si la aw bɛ nin bɛɛ bila an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka jamana lajɛ an bɛ hinɛ a la cogo min na n'aw ye maliden ye anw yɛrɛ ye maliden ye ten anw nana wagati kɛ la an ka bɛn ani keleya ɲini mais n bɛ mun f'i ye Kassim a don ye ne jɔlen sɔrɔ ye Alikabas ma kuma gɛlɛman kelen fɔ Alikabas ma kuma kelen fɔ kuma min b'a jira k'a tɛ sɔn accord ma Alikabas ma kuma foyi fɔ min b'a jira ko Kidal tɛ Mali ye a don a ma Azawad fɔ an ɲɛna a ma Sema ko kuma fɔ an ɲɛna a y'a jira de ko Kidal ye raison ye ani Bakfar mɔgɔw ka rencontre la o don y'a sɔrɔ commandant de zone ye colonel Famukɛ Keyita ye mais bi a kɛra colonel major ye mais o kɔfɛ ne nana miiri ka n'a ye o même Alikabas bɛ bɔ a bɛ taa fɛn wɛrɛ fɔ a n'a bɛ ka sira wɛrɛ ta et i b'a fɔ ko ayi ko mɔgɔ kelen tɛ mais ne tɛ jigin Alikabas na yɔrɔ dɔ la parce que u kun degelen don fɛn dɔ la fɔlɔ o tɛ ka sɔrɔ sisan o ye jumɛn ye jamana kɔnɔ président de la république de tun bɛ Alikabas ninnu reçoit contact direct tun b'u ni président de cɛ wagati min na u y'a ɲini k'u bɛ fɛ u ni président ka ɲɔgɔn faamu ni président ka kuma président y'o de f'u ye maa min bɛ bɛn ni keleya baara kama ni bɛn ni keleya kuma don an n'o de b'o ka kuma kɛ CSA sigi dɔ kɛra avant-dernier sigi min kɛra a kɛra hôtel Radisson na o kɔnɔ colonel major Ismaël Wage a ye kuma dɔ fɔ u ɲɛna a k'u ma ko aw k'a dɔn jamana bɛ yɔrɔ min na bi a tɛna kun siɲɛ cogo dɔ la wa a tɛna majigin cogo dɔ la maa minnu ni min bɛ kaɲa ɲɔgɔn ye olu bɛ kuma aw minnu filɛ nin ye yan aw ni ne man ka kuma aw n'an ka chef de cabinet ani segaliw de kan ka kuma ni ko bɛ nin cogo la ne ni min kan ka kuma o bɛ na n'o ye Alikabas ninnu ye mais ni Alikabas ninnu mana siɲɛ wɛrɛ ne ni aw tɛna kuma mais i b'a dɔn ko fɛn dɔw bɛ yen a ka fɔ a fɔcogo la MINUSMA ɲɛmɔgɔ min tun bɛ yen ko Wan a don Alikassim Wan a tun bɛ yen a don a ye raisonnement di Wage ma o yɔrɔ la après sigi filanan min fɔra n'o dar'o kan u ka o ɲɛmɔgɔ ma na dɛ Wage fana ye chargé de mission ani conseil technique ale ni SECAP ani Segal a y'u bila ka taa u y'a jira ko non k'olu tɛ kuma ko parce que ko Wage ma na
cidenw y'u jaabi komi a fɔr'u ye cogo min na u tun degelen don min fana la ɲinɛ salo an ka kɛ salo ye salo ni salo nasini ninnu ma se ka mɔgɔ nombre dɔ sɔrɔ k'u bila ka taa iji la parce que quota de tun bɛ d'u ma hali o baara in na iji ta fana na wa iji taga fana la iji taga ye fitinin ye o tuma olu tun ka quota bɛ Mali fɛn bɛɛ la sa mais n bɛ kuma dɔ fana f'i ye a kun kɛlen don ko dɔ ye ko min kun t'a la ka se ka ɲɛfɔ mais i b'a lajɛ de n'i sera k'a ko déstabiliser i bɛ sɔrɔ k'a ɲɛfɔ o ye dɔ ye filanan dɔ fana bɛ yen mɔgɔ caman tɛ min dɔn mɔgɔ dɔw bɛ yen signataires dɔ tun don ko u bɛ ka accord ɲini k'a lawaleya o mɔgɔ ninnu kalo o kalo u bɛ sara dɔ ta sara min a ka bon hakili ma mais n'i y'a jateminɛ a fɔra don min na ko k'u da don référendum baara la ko jamana baara de don Mali baara de don a dɔw y'a jira k'olu t'u da don a la a fɔra ko k'u sara tigɛ o sara tigɛ kun o fanba sɔrɔla o yɔrɔ fɛ a caman bɛ yen u bolila ni kuma dɔ ye sisan siya woloma bɛ ka ta ka ɲɛsin olu ma u bolila ni kuma dɔ ye a yirala ko accord ko in ko jamana mago t'a la bilen a dɔw bolila ni kuma dɔ ye ko nin ye Mali citɔ ye komi i y'a kumaw mɛn cogo min na réseau kan mɔgɔ caman y'a mɛn mais maliyɛnw y'a faamu mais en un mot dɔrɔn n bɛ segin ka na kuma dɔ kɔnɔ pour que mɔgɔw k'a faamu maliyɛnw ye kuma dɔ de fɔ référendum ko la 517 recommandations min fɔra maliyɛnw ye ko 517 min demandé accord d'Alger ko k'a bɔ ko kan ko ka nana ye Mali la bon n'a bɛ mɔgɔ min kun na ko accord bɔra yen complètement ka taa négativement an b'a f'i ye k'a faamu positivement accord ye jumɛn ye an bɛnn'a kan e y'an wele k'an ka na an b'an sigi i bɛ kuma sara na an b'an jaabi i b'an jaabi o tɛ bɛnkan ye o de ye accord ye maintenant tellement que mɔgɔw siranna mɔgɔw jatigɛra accord min n'a kun fɔra k'a sen tigɛ k'a kunkolo tigɛ k'a camancɛ tigɛ e yɛrɛ t'a dɔn i b'a ta yɔrɔ min ma mais n'o tun yɛlɛmara ka kɛ accord international ye ka sɔrɔ ko in bɛ malidenw de ni ɲɔgɔn cɛ ko in kun kɛlen don ka kɛ fɛn ye minɛyɔrɔ t'a la fɔcogo t'a la mais an kun bɛ k'a ta cogo dɔ la k'an b'a dilan mais dilancogo kun t'a la maliyɛnw y'a demandé 517 recommandations kɔnɔ ko ka accord d'Alger kɛ accord nationaux ye an bɛna na se o yɔrɔ ma sisan Lewura i ka kuma fan dɔ bɛ yen ne yɛrɛ bɛ jida o kan o ye k'a fɔ n'an b'an bɔ an k'an bɔ cogo dɔn mais bi e yɛrɛ bolo est ce que bɔcogo tun bɛ yen ka ɲɛ ka tɛmɛ gouvernement y'a kɛ cogo min kan wa ne kun bolo gouvernement y'a kɛ cogo min na jɛɲɔgɔnya la a tɛ kɛ ten jamana ko de don jamana den bɛ ka kan jamana la jamana den ɲumanw b'a kɔnɔ den jugu b'a kɔnɔ ni den jugu n'u ye jamana den minnu ye u sera ka kariya ka marifa ta ka jamana attaquer bon o tɛ ko kuraw an ka jamana kɔnɔ parce que a mɔgɔw b'u bolo CNT kɔnɔ a b'u bolo ministère la donc n'u jɛnna ka baara kɛ n'olu ye donc ninnu minnu bannen bɛ hali bi sigikafɔ de bɛ kɛ n'olu ye parce que jamana ta anw kelen ta ye jamana y'an bɛɛ ta ye jamana o jamana n'i b'a sumalen fɛ aw bɛ sigi aw ka bɛn ko la de parce que n'aw ma bɛn ko la n'olu continuera ni marifa ye finalement joli min bɛ bɔ toujours maliyɛn den joli de don a kɛra olu ka côté ye a kɛra n ka côté ye donc pour moi ni aw kariyara ka taa sigi surtout ne y'a fɔ n ko acteur politique minnu ye accord signé ka démarche kɛ ni ala y'a kɛ n'olu yɛrɛ tilala ka kɛ transition kɔnɔ olu de tun kan ka kɛ mɔgɔ hakilima ye k'a jira autorité de la transition sɔrɔsilakaw ye k'a fɔ ni accord in tɛ force accord force ta ye nin ye bɛ kɛ ni diplomatie de ye anw ka baara ye nin ye an bɛ sigi ka fɔ kɛ anw de taara papier signé donc a papier kan ka refait en telle sorte que min ye Mali ka faveur ye pour que k'an éviter joli bɔ. mais Lewura est ce que ninnu bɛ sɔn Mali ka faveur ma ten fu la tan parce que ne tun y'a ko jateminɛ olu yɛrɛ tun bolo fanga tun b'u bolo. bon Kasim accord d'Alger bɛ kɛ wagati min na a y'a sɔrɔ Mali bɛ position de faiblesse la comme n y'a f'i ye cogo min na mais bi Mali bɛ position de force la olu yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ sigikafɔ kuma na kɛ olu tɛ se ka faveur sɔrɔ ka tɛmɛ anw kan bon accord d'Alger tɛ kuranɛ kolo ye o sigikafɔ de taara kɛ a sigikafɔ taara kɛ fo jamana wɛrɛ la donc pour moi an tun bɛ se ka kɛ en genre même ka sigikafɔ ɲini ka na n'a ye Mali kɔnɔ hali n'o ma se ka kɛ n'an taara kɔfɛ au moins ni an bɛ position de force la a bɛ se ka renégocier à notre faveur k'a sɔrɔ a ma kɛ bras de fer ye parce que bras de fer donna ko o ko la o ko bɛ tiɲɛ bon a ye yɔrɔ dɔ fɔ min ye référendum ko ye c'est pas la CEMA seulement qui était contre le référendum ça c'est un droit nous on était contre l'appel du 20 février je suis membre de l'appel du 20 février anw y'a fɔ an n'an ka daliwaw de bɛ ɲɔgɔn fɛ pourquoi aller au référendum nafa kun ye mun ye référendum bannen ni sisan cɛ an ye mun sɔrɔ k'an bɛ se k'a fɔ ko référendum bannen k'a nafa kɛra nin fosi référendum c'était une manière seulement pour dire que pendant 30 ans de transition politique mɔgɔw ma se ka foyi kɛ anw y'a kɛ an ka transition kɔnɔ bon donc ni jamana mara kɛra disi gosi ye donc jamana tɛ yen tuguni o ye yɛrɛ ko de ye donc le référendum n'était pas utile la CEMA a bel et bien dit que n'an taara référendum la référendum kɔfɛ foyi tɛ yen nɔ ni kɛlɛ tɛ donc ni jamana autorité de la transition mɔgɔw tɛ kɛlɛ fɛ u t'a fɛ kɛlɛ ka kɛ jamana kɔnɔ an b'a fɛ ka sigi ka fɔ kɛ an bɛ bɛn de fɛ o kan ka lamɛn parce que jamanaden dɔw don u ka hakɛ don religieux dɔw ko k'u t'a fɛ
Donc dans ce cas, il faut écouter au moins les populations lambda. C'est très important. Ni be jamana mara, be jamana mara ni diplomatie de jamana mara ni hakilaw de ka fara ɲɔgɔn ni mi jamana se ka maramiko. D'accord, mais n'a be se ka maramiko. Ango bla, anga jamana mara. La priorité d'une équipe de transition, c'est pour aller aux élections. T'as fait comme Mouklo là. Transition te fouille d'aller aux élections libres et transparentes. Point. Projet fait un peu sera glamé n'inque au père courir de transition. Transition est dialé moi jamana kono kololo bala. Transition be communiquer ka tamani jamana e filka. O senga bo chugabna. Ibi jega minke. Transition beti. Ikana bi. Mo shima ki ka jamana takata na transition la ki ta projet bo créer. Projet bu numbi jamana do na ka do fo nyongo. Amay jamana ma. Donc vraiment ce que nous demandons à notre autorité de la transition. Mais débat d'amener nga fera ko refondation fana. Tout ça là ni projet nous paye. Transition kono ni ka transition kundala jaya. Transition kundala jaya ni boramuna. Mais donc on avait demandé 18 mois. La CEDEAO ne voulait même pas 18 mois, ils ont dit une année. Les 18 mois ont été négociés. 18 mois c'est les Sugal nalé nanani assise nationale. Assise nationale trawulu muna de 6 mois 5 ans. Ore nanani comment dirais-je? Ore nanani embargo. Donc Maliens sengena. Vraiment nga boni kono quoi. Ça c'est des termes politiques bebenindo. Ni sera nous Maliens bebenindo. Na sika fo na fond d'amener notre. Demain c'est ça. Demain pour une transition, une équipe de transition, préparer des élections. C'est tout. Ou ta fait comme Mouklo là. Faut qu'on deka fugina. Na mabo ni kono. Amay Malien shima. Alo luere. Mo ko mbufu yo nyundi, jukuti ne fuyo. Transition, doit être transition à l'élection transparente et pour président démocratiquement élu avec les députés démocratiquement élus. Donc, il y a un dialogue qui s'est fait na fatna na ko fana na walura. Bon, dialogue in koni fenoyi mi fokago. Ma kemeni binani tara kuluka barake. Kasim. Dialogue national inclusif. Akera WWD. Assise nationale la même chose. Mais maintenant ça va être plus pur que ça. Et tu vois dit d'aurait doit élection en forme d'élection dans le mois de février. Élection il y a eu un léger report. Donc qu'est-ce qu'il faut faire maintenant? Il faut c'est-à-dire trouver une solution comme Malien Kenyon ka boni kuma ka foko Malien be côté. Ici ga yema foko mo ke meni kotara. Mo ke meni kotara to ke meni binane atara to ke meni ba do. Ah mo chama mala munu re fana kungo kute fanga ko la de. Ayo, ulu ba kono de. OK, no lu ba kono. O da transfer re kele ba chama ba kono. O da ke chikoy. Maro ni afamya. No aussi ga fo kera chenka. No wolo la mina. Maliko srata ko. Parce que tu sais que si ga fo ke si ga fo ko ibe boka fo ko Malien kuta. Alors munu kuma kono na la wika mo di. O ti sika fo mai. Ah mais mo chama ba kono munu ngoni transition te kuntle na kele. Ba kono na. C'est la majorité qui compte. Et en plus toujours ni siga fo nous kra avec mo mo ba organiser lu ka faveur di. Kasim kuma la surwa na jamana do sakana. Transition kuta la. Andabna na so yoroba ngane ko de won na fa fo ti soro an yere dama ka sigi ka fola wa. Yana nganga minon che kuma makata na. Non, an yere dama ka sigi ka fo c'est tout à fait normal. Parce que ni siga fo rete jamana ko la ati mais siga fo ka ke chenka. Ni yere ba don vraiment mo mo il a dit ba ko siga fo kana ke ni mo toujours ere mo mo yere baraka nyoy. Mo mo siga chenfi. Ole jonu jeno est-ce que lu mo ba kono? Bon, faga nakala mo ko ni bi ama fo olu de olu abebe ne boluma. Parce que ni référendum. Parce que Ousmane je fais oui. Bon, lui personnellement tu sais qu'ambolo chama ka fo. Mais faire nous jambo ce ko konari. Est-ce que fana oui amnata draman nous. Bon, tout ça là olu shima baraka transition kono. Oh, non olu ba la. Amse ko c'est non, ne ma fo ko. Ma isra ba la. Ma fo mo ba kono. Ma fo mo ba kono. Ka journaliste anga manani ba kono. Salif Sanogo bala, Banou Dante, président voilà, kata se Cheikh Amala Silama, ani Alassane Suleiman, rube ba konna. Très bien. Maro ni nga kuma famia. Si ka fo ko nere kala ni. Parce que chaque fois na fora ka jamana de bi si ka foke ambe boni kami ka ira jemala ni jamana diuna. No wati sera anti se ka respecter. Jamana kula no kera finalement amne. Do e bolo ni se tanga njija ka respecter da. Bon, na mani respecter an yere amana yere ka mo su yume. Parce que on be sira do de kabi. Mais mo ba onko. Kame ba nyema to ni fle. Jamana marabao ulde jamana jigi. Nolu dala kuma kera fuyi. Jamana bewa. Jamana ti.
adamaden n'i bɛ min kɔni fɔ i bɛ diɲɛ ko respecté surtout jamana ko i bɛ serment de prêter jamanadenw ɲɛna diɲɛ ma ani i ka jamana o fɔ o fɔ n'o tɛ bɔ a sira ma e yɛrɛ k'o ko lajɛ. mun ni mun de kɛra n'o ma bɔ a sira ma Lewura. an ka 18 mois an m'a respecté 2 ans la même chose. o daliluyaw ma fɔ wa. daliluyaw fɔra mais est ce que daliluya ko don wa ah daliluya ko tɛ. e bolo an bannen do kan. c'est à dire ne b'a fɛ ka min fɔ dɔrɔn il faut k'an ka bɔ nin kɔnɔ hali si ka fɔ min na an bɛna kɛ transition kana kɛ waati jan ye transition ka kɛ waati kunkurunin ye maliyɛnw ka lafiya. est ce que an ma tɛmɛ waati kunkurunin kan Lewura n'an bɛ ka taa san 5 la. non mais écoutez n'an ye transition jan kɛ tuguni kɔlɔlɔ b'a la. ayiwa parce que an bɛ fɛn o fɛn kɔnɔ sisan a bɛɛ ye transition kuntala jan ye. an bɛ kuma di Abulayi Fofana ma 120 dialogue min bɛna labɛnnen don sisan a laɲini ye mun ye ani min y'an balimakɛ Mamadu Tarawele Lewura a ko nafa foyi tɛ nin ko ninnu na k'an ka bɔ nin kɔnɔ ko nin bɛɛ ka transition kuntala jan k'a bɛ na ni kɔlɔlɔ ye e ka hakilinaw ye jumɛn ye. je pense que Kasim ye kuma dɔ fɔ i y'a ɲininka kuma dɔ la a y'a rectifier i y'a yira a la mɔgɔ minnu b'a kɔnɔ a bɛɛ tɛ mɔgɔw ye minnu ko k'u bɛ transition fɛ a yɛrɛ ko non ko tiɲɛ na n'o bɛ yen ale bɛ o yɔrɔ a b'o apprécier je pense que a kun ma fɛn suit ka ɲa i ka kuma sababu la a ye fɛn caman faamu an tɛ segin o yɔrɔ kan an m'an pan o kan ne bolo siɲɛ wɛrɛ kɔrɔ n'a ma ɲɛ a bɛ kuma nin façon kan a k'a ɲini k'a dɔn parce que tout de suite e de ye sira dɔ d'a ma min b'a yira ale yɛrɛ tun bɛ se k'a tɔgɔ y'a la a bɛ wele de k'a fɔ a ye parce que baara bɛ yɔrɔ min na position min na sisan n'i fɛn t'i fɛ jamana baara t'o la bilen dɛ i bɛ se ka min kɛ i bɛ bila o de la mɔgɔ caman bɛ ka nommé k'a bila yɔrɔ dɔw la a caman bɛ yen n'i y'u ɲininka k'u nommé cogo di u tɛ se k'a f'i ye jamana mago bɛ mɔgɔ la bi min bɛ se ka baara kɛ yɔrɔ la min kan k'o kɛ dialogue min tun bɛ ka kɛ Mali la n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ par exemple MINUSMA tun kɛra n'o ka accord d'Alger baara ta position dɔ la ONG dɔw tun bɛ MINUSMA bolo MINUSMA yɛrɛ tun bɛ ka wari sugu dɔ cɛ MINUSMA tun bɛ ka na ni expert minnu ye jumɛnw de don MINUSMA kɔnɔ mɔgɔw de bɛ yen maliyɛnw de bɛ yen pardon étrangers de bɛ yen ka caya maintenant maliyɛn kelen-kelennin minnu b'a kɔnɔ olu ye expérience sɔrɔ parce que MINUSMA dɛsɛra ka baara o baara kɛ maliyɛn bɛ se k'a bɛɛ kɛ accord d'Alger kɔnɔ Algérie dɛsɛra ka fɛn o fɛn kɛ an b'a bɛɛ kɛ Mali kɔnɔ yan maliyɛnw b'a kɛ e bɛ se k'a faamu cogo di anw ka nin accord d'Alger mun de la communiqué numéro 064 ani 065 tugura ɲɔgɔn na parce que n'i ye accord d'Alger lajɛ accord d'Alger yɛrɛ cerveau dɔ de tun fɛnɛ tun ye CEDEAO ye mɔgɔ caman bɛ yen u tun ɲɛ tɛ nin yɔrɔ la Wagadugu kɔfɛ n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ Algérie nana Algérie ni Wagadugu mun de tun bɛ yen ko in tun bɛ cogo di accord min bɛ yen ni mɔgɔ wɛrɛw da tun b'a la minnu ni an tɛ ɲɔgɔn ka kan fɔ an ka tabiya tɛ kelen ye an ka jamana sigicogo u tɛ kelen ye n'a fɔra k'olu ka bɔ a la an k'a kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔw bɛ k'a ye cogo min na ne bɛ segin b'a f'i ye quoi accord kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye an ka bɛn fɛn dɔ kan a ka lawaleya mun de y'a to dɔ in bɔra a ma dɔ in bɔ ko a ma a fɔlɔ ye jumɛn ye a fɔra n'aw ma ɲa aw ye accord signé a b'a lajɛ aw kana ye bingalikɛ wale la bingalikɛ wale min bɛ dankari jamanadenw na ani u bolofɛn na ani ka na ni basigibaliya ye a sariyaw sɔrɔla minnu y'u ɲangi a sariya kisɛw sɔrɔla min kan k'u ɲangi dalilu sɔrɔla min b'a yira ko maa minnu bɛ ka nin baara kɛ u sɔrɔla la o kɔfɛ a yiral'u la fɛnɛ n'i ko k'i ye jamanaden ye ka n'a fɔ k'e bɛ sɛbɛn kɛ cogo dɔ la ka misaliya la commissariat la commissaire de bɛ carte d'identité bɛɛ signé n'a tɛ adjoint b'a kɛ mais n'a fɔra ko chef de poste fana ka commissariat carte d'identité signé mais a y'a sigi commissaire place la o fana tɛ bɛn o mɔgɔw de fana tun bɛ yen minnu tun bɛ ka dugukolo di mɔgɔw ma ka dugukolo exploiter ka sɛbɛnni kɛ ka sɔrɔ olu tɛ autorité min ye k'u yɛrɛ kɛ autorité dɔ ye o y'a hakɛ dɔ ye a naaninan dɔ ye jumɛn ye maa minnu bɛ yen k'u yelen don ko a fɔlɔ don k'u ɲini k'u ɲangi a bɛ se ka fɔ minnu ma ko terrorisiw bandi armés jihadistes k'u kana ye mɔgɔya la olu fɛ o tun bɛ mobili dɔw d'olu ma parce que mobili dɔw tun bɛ n bɛ se k'a fɔ accord signébaga dɔw bolo mobili minnu don état tun kɛlen don k'u repérer ninnu de ye karisa ye an y'a dɔn ninnu de don a y'olu to yen u ka tɛmɛ olu tun kɛlen don k'o mobili dɔw di wagati dɔ la jihadistes ma olu tun bɛ ka complicité min kɛ ni jihadistes ye ni terroristes ye ni bandi armés ye o dɔ yera Mali sɔrasiw dontɔ bɛɛ o ko k'olu de bɛ ka Mali sɔrasiw bali ka don attaque min kɛra ni bateau attaquera o ko k'olu de y'a kɛ o n'a ɲɔgɔnna caman mais mun b'a yira bilen ko jamana b'a fɔ bilen k'a n'olu ka bɛnkan sɛbɛn lawaleya maintenant kuma min bɛ dɔrɔn min bɛna kɛ maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ 100% maliyɛn de don a bɛna kɛ maliyɛnw ka kan de la a bɛna kɛ Mali dugukolo fan bɛɛ même maliyɛn minnu bɛ Mali kɔ kan olu da bɛna don a la
ka se k'a sigi kɛ cɛ ka kuma dɔ fɔra ko nin tɛna ɲa kɔrɔ ka kuma dɔ fɔra Tarawele ye kuma dɔ fɔ ko nin tɛna ɲa i ka nin kuma in diyara n ye parce que i ka nin tɛna ɲa in sababu la dɛ an b'an jilaja fo nin ka ɲa wa an b'an jilaja fɛnɛ fo nin ka ɲa ka tɛmɛ kɔrɔlenw kan parce que Mali kɔnɔ baara ye fila ye dɔ bɛ k'a kɛ ka ɲa dɔ bɛ k'a tiɲɛ Mali baara ye finikolo baara de ye dɔ bɛ k'a kala wagati min na dɔ bɛ k'a bɔrɔtɔ ni Ala sɔnna minnu kan ka piloter jamanakuntigi ye olu ka décret bɔ maintenant arrêté min bɛna bɔ ministre b'o bɔ o kɔfɛ an b'a ye gouverneur fana bɛna lajɛ région kɔnɔ maa minnu kan ka choisir ka bila baara la gouverneur bɛna o gafew bɔ fo ni mɔgɔ min banna k'i da don a la sinon Kasim a ɲininen don ka Mali bɛɛ de ɲini ka bɛɛ da don nin na min bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni bɛn ye maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ a kana kɛ wagati kelen wagati fila bɛn a ka kɛ bɛn badabada ni bɛn kudayi kudayi. mais est ce que i tɛ jo di Tarawele ma o la k'a fɔ ko kuma cayara transition kɔnɔ sigikafɔw cayara min ye transition a kan ka ɲɛsin min ma maa caman ka fɔ la o ye ka kalata kɛ ka mɔgɔ sigi min bɛ se ka nin baara ninnu dɔw bɛɛ lajɛlen kɛ. bon n bɛ fɛ ka yɔrɔ dɔ f'i ye a ka o kuma la baara fɛn fɛn kɛra a si ni si tɛ kelen ye dialogue national assise national référendum n'i ye nin ko ninnu ta k'u lajɛ ne bɛ se k'a fɔ n ko ko kelenw tɛ quoi an bɛɛ k'a lajɛ dɔrɔn an k'a faamu don o don sɔgɔma an bɛ dumuni kɛ mais a t'an bali ka siɲɛ wɛrɛ dumuni kɛ komi don o don tilegan fɛ an bɛ tilelafana dun o t'an bali ka siɲɛ wɛrɛ tilelafana dun parce que tant que an bɛ ka taa an b'a lajɛ de problème fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛɛ ɲɛnabɔ états généraux ma kɛ kɔsa in na département dɔw fɛ yan mais ne bolo fɛn caman de bɛ yen minnu kan ka kɛ nin cogo la nin min bɛna kɛ n'Ala sɔnna nin de bɛna kɛ accord d'Alger min bɛ yen n'o kun fɔlen don k'o yɛlɛma ka kɛ accord nationaux ye accord 100% malien. mais est ce que bɛɛ bɛna na a la maa minnu bɛ yen n'olu ye marifa ta na hali n'o y'a sɔrɔ u kɛra bi gouvernement y'u déclaré k'u kɛ groupe terroriste ni groupe fɛnw sugu bɛɛ lajɛlen olu sɛmɛ don nin na cogo di. bon an t'u contre la an tɛ se k'a fɔ fana ko u tɛ na la a fɔra ko maliyɛnw de ka na parce que dɔw bɔra yan nɔ est ce que olu bɔra yan ko maliyɛn olu ma bɔ yan ko maliyɛn mais ni sariya kan ka maa minnu nɔ minɛ ko sariya bɛ k'u ɲini an t'an da don o yɔrɔ la problème bɛ yɔrɔ min na n'a fɔra ko maliyɛnw a ye na Kasim jamu ma bɔ jamu na cɛya ma fɔ musoya ma fɔ denmisɛnninya ma fɔ mɔgɔkɔrɔbaya ma fɔ n'a fɔra maliyɛnw a ye na maliyɛnw bɛɛ kan k'i yɛrɛ ye o wagati weleli kɔnɔ. ayiwa an b'a fɔ an filɛbagaw n'an lamɛnbagaw ɲɛna k'u sɔgɔlen don Jani.ml FM na min ye laseli ye an b'ale kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ an ka page YouTube ani Facebook an b'a fila bɛɛ ka bi su in na direct la an ka maa welele o ye Mamadu Tarawele Lewura ale b'an ka kɛnɛ kɔnɔ Abulayi Fofana 120 ale fana bɛ yan Lewura i ye siganaw fɔ i ye jɔrɔnaw caman fɔ nka o bɛɛ la ta tuguni Mali y'i sama ka bɔ CEDEAO fana na. Kasi o ɲininkali diyara n ye mais i bɛ ka to n b'a ka kuma tilen dɔɔni parce que kuma n'i m'a tilen a bɛ kɛ komi a da t'olu la e ma ne bilasira dɛ depuis don min na a fɔra ko sigikafɔ in bɛna kɛ i ye acteurs minnu tɔgɔ fɔ an y'u tɔgɔw mɛn a la n y'a liste caman ye je suis au courant mais n yɛrɛ de dalen tɛ ko la bilen wa ne m'a fɔ ko ne t'a la dɛ ne yɛrɛ ka laɲini ye sigikafɔ ye parce que n'an ma sigi an ka ko dɔ kɛ min ye ko ɲɛnama ye laadiriya la ka fɔ maliyɛnw ɲɛna ni diɲɛma ye la image min jumɛn bɛna ye Mali la dialogue national inclusif kɛra. On est sorti par la petite porte. Assise nationale plus pure que ça. Assise nationale de filɛ ka embargo boli maliyɛnw kan 6 mois a fɛn dɔw bɛ hali sini sɔgɔma jigin alors que a bɛ kɛ wagati min na premier ministre y'a fɔ bɛɛ ɲɛna k'ale bɛ se ka riposte kɛ pour que ka fɛnw nɔgɔya a ma boli a ma boli k'i dogo qu'est-ce qu'il a amené à les populations lambda comme solution a ma se ka kɛ alors que u taara assise nationale kɛ n'u ka mɔgɔw ye u diya ye ko de 6 mois à 5 ans dɔw yɛrɛ ko ko 10 ans ne jamana ko ya n'a fɔra ko sali de bɛ taa fa aw ka mɔgɔw la ka taa mɔgɔ wɛrɛw dominer minnu bɛ jamana ko la minnu bɛ se ka tiɲɛ fɔ jamana ko la minnu ta ye jamana ko ye a bɛ t'olu dominer ka ko ka aw sago ye ka tila k'o kuma ta k'a bɛ t'o yira CEDEAO la alors que CEDEAO zone dɔ bɛ yen olu ka mandat ye 4 ans comme le Ghana par exemple n'aw ko ko de 6 ans de 6 mois à 5 ans aw bɛ tila k'aw bɛ 5 ans de ta n'embargo bolila k'aw yɛrɛ ma embargo ɲini na bon donc o scénario de don i ye acteurs fɔ mɔgɔ minnu acteurs politiques fɔ des responsables minnu b'a la. Mais il ne faut pas que ces gens-là se laissent dominer par eux. Parce que le problème est au début. Quand l'autorité de la transition prend une décision, personne ne peut parler. Ah, est-ce que vous avez la classe politique est est-ce que vous avez la alors, où sont est-ce que vous avez la où sont ces leaders-là? Où choisir l'influence? Je prends un exemple où ma mais où mis transition et décision comme le référendum, etc. Au Bénémouluma. Jamana sariya gafe b'a fɔ ko gafe ba an ka constitution 92 ko ni coup d'état kɛla kana baga an ka constitution na il faut un président démocratiquement élu avec des députés élus
e mo mewa olu mo kala mais transition mo ma fale ni marfa ya olu munu choisir le flebi ku kata si ka foka olu kumemi olu yo mu fo wakati ka on bombe na fara ko lu danga sisa bu fo nyem ko ebi atesra anga nasra na si ka fo na ta ke transition autre la transition sa ko autre relation transition sa ko ti se ka ke jamana do sa ko jamana population ka sa ko de kan olu de kan ga chaya sal ko so da ka fo ko nimbala on ka problem to de on ka problem jamana do la feri parce que na tara ke jorondo wore vraiment nya fo ka sangani ka kuma do de jabi ngo ni ko abeyo yi maubala munu to ola je suis d'accord voilà, mais o ka ke mo ko jolo yi o ka ke mo ko jolo yi bon ne boro ko no ga diga question la kambora sidaula bon o ko ni o ye kuma yi débat mi fene o ko wore di imagine jamana be mi jamana be situation la sa ni an ka autorité de la transition comme yana yesu ka quand bora sidaula eta fama ka fa ku be ka sara mbargo de au ka be élection que dans 2 ans 2 ans au jo février na bora ka fa ko les gérer po ama élection ko kuma fo abisiki ga muno sanction te yari sanction che munu gangi sanctionné ne era ko ke boro je kulula jan bi sanctionné tuni mawda do ambura sidaula ala kama bolte koy ne ma bo sanction bina lenka sanction nu na jamana do muna mais est-ce que sidawo ere c'est au sanction c'est-à-dire c'est sidawo yebi ka kene anyebe wale amunu na sidawo ere ton konnana an baloye aga constitution ka saboy ki sigi Macky Sall ba sara ka bi est-ce que le na se ko nyejo mala ka fo mama ku be o fo mo ko ambargo aduna ta non le cas de Macky Sall c'est autre chose parce que ah oui, il y a une erreur considérée zone et en général quand il y a des élus il y a un problème où il problème ballon il fait quand il y a des élus souvent il respect de obéir quand on dit jamana ma parce que au fond élu te mo langolo yi jamana ko ko te ma langolo boni jamana do ga chido ko minu yuta ani cercle o ke député wi bonulu farla nyon ga décision mi taw ka jamana tabulula souvent jamana woro kan respecter donc ebolo Macky Sall minge anga respecter Macky Sall minge ni Sénégal assemblée de a voté ou ka problème allez ata folo de Sénégal voilà donc na assemblée allez kona assemblée nyedi non a kona assemblée mais oui opposition mo mais opposition mo la borane gendarme et sal ko yo fana ide non ne ma basa moi je suis contre je suis pas d'accord avec ce que Macky Sall a fait ne ma son fiwa ne rebo contrôle mais ne ga minu fi o ka sa na on tay problème bi jamana kono député oui souvent a été un problème à l'Assemblée. Parce que Sénégal, nous ni Côte d'Ivoire, député, quand la tête comme nous avons fait, la population, député normal. Warmina femme. Oui, non, Warmina connaît. Non. N'est-ce pas Frafina Jamana? Non, Sénégal élection dans l'article. Sénégal dans l'article. On a deux quoi. Donc ni député ni nama obibulu. Député obikuma Jamana donc. Warmina konbala. Bon, ne konmaye. Ah, on tarayo. Voilà. Les élections ça va au Sénégal. D'accord, ni député ni nama obibulu. Député ni nama obibulu. Je pense que l'Assemblée a décision d'ota au Kanye. Qu'a faut on ka kai. On ka quand bi transition. Bi transition on ni décision d'ota ba ta Jamana donc. Bata jamana donko donc anga boli sedaola na fatala quoi anga boli sedaola en manquant parce que assemblée tambolo président démocratiquement élu tambolo e ma sente mi lura sente tara tu talika tu gamna to do mo sura suga mo be sente ko ha sura suga mo swazilo de sente ko karse kadiye kana e sente talika tu godi sente talika ga tu gamna moi le roi j'ai été candidat 2 fois dans le cercle de Sékou pour être député en 2013-2020 maquette député mais député a fari ben kan be ka nyini angane a ben wono a projet o va wuli ka jola donc au député malheureux les candidats malheureux ou bien al ni pembe munu kera député ka temesa parce que na ko jamana fir la politique mo bulu en général mun politique mo munu e joro so la bulu akisi en général so munu ma joro ko so ko ta ko ala to ko chefu donc moi c'est candidat malheureux là no lu kun tatara cercle kono e cercle redo be no dugu redo be o dugu ma shire clé d'assemblée kono sente kono o famu ci ko di donc pour moi au débuté o tseka ke légitimé ko lu seka ko dugu be placer la ne ka famille la ko sente ta ko manya ni o di foko sente ko nganga ta do ere bulu an nganga to sira wala ka sanction ko shango quoi février na ta non bon Israël sa chema ya katida musoma e bi kishi sama parce que mais Israël mita e ka bo céder wala e ka avantage mais
ni ko ne ka kololo fi ma fi fo sini so avantage kelen t'a la kɔlɔlɔ ye jumɛn ye kololo do ye d'abord aujourd'hui nous avons presque 3 millions de Maliens, pas moins de 3 millions de Maliens. En 2014, 3 millions de Maliens de Côte d'Ivoire. Puis nous sommes à 5 ou 6 millions. Bon, nous avons pour ces là. Quand c'est ce jour de boulot, puis je prends un exemple sur Liban. Liban a 600 000 francs. Il y a 500 000 euros pour un Malien. 500 000 multipliés par presque 3 millions de Maliens. Aujourd'hui, presque 1500 milliards. O kolokolo wari. N'a fɔra k'an ka jamana dunanw b'o de bɔ ka kɛ di jamana wɛrɛ ma alors que a tun bɛ se ka na n'an ka jamana kɔnɔ ko a cas de séjour dɔ tɛ problème ye. Kelen, filanan voyage a bɛ gɛlɛya parce que passeport CEDEAO tɛ se ka circuler n'o ye tuguni. Ni passeport CEDEAO t'i bolo i bɛ visa de ta ka taa jamanaw la. Ni bɛ visa ta ka taa jamanaw la i bɛ wari de sara. Taxi frontière c'est la même chose. Kelen fila anw bɛ don bolimafɛn de kɔnɔ bi k'an ka ciw teliya k'an senna teliya a tɛ dilan anw fɛ yan a bɛ bɔ kɔfɛ de ka na porte anw fɛ yen. N'i bɛ t'o ta port ninnu fɛn fɛn la u bɛ se k'u ka taxi monter. Ça veut dire que ni bolimafɛn min bɛ se ka se i ma yan nɔ 1 million Bamako bi o bɛ s'i ma 3 millions ou 4 millions n'i nana na i b'a feere joli an tun bɛ bolimafɛn minnu san 5 millions il faut t'attendre pour acheter à 9 ou 10 millions kelen. Et je prends un exemple Toulouse n'i bɛ Toulouse san 1000 francs i b'a san 4000 francs n'a bɛ bɔ Sénégalais b'a fɛ ka na ou parce que u b'u ka taxi fara a kan donc o ye kɔlɔlɔ de ye jamana anw bɛ produit minnu bɔ anw fɛ yan ka taa n'a ye Côte d'Ivoire par an n'i y'a jateminɛ a bɛ bɛn 70 milliards de ma an ka calcul la à peu près minnu bɛ bɔ yan fɛ ka na anw fɛ yan o ye 200 et quelques milliards de ye o ye chiffre de ye côté du Sénégal anw bɛ min bɔ ka taa n'a ye Sénégal ni Sénégalais mago b'a la par an au maximum 50 milliards et quelques mais anw bɛ min bɔ olu fɛ ka na n'anw fɛ ça est dans les 600 et quelques milliards par an e k'o perdre jateminɛ donc o chiffre n'a fɔra ko ka taxe ni fɛnw bɛɛ fara o kan a bɛ kɛ joli ye a tɛ kɛ kɔlɔlɔ ye ma jamana di ma donc a kɔlɔlɔ tɛ se ka fɔ ka ban a t'anw arranger a bɛ autorité la transition de arranger parce que élection ko du kɔnɔ n'i y'a mɛn ko sanction bɛ boli kan i bɛ taa i bɛ coopération dɔ de la min bɛ se ka sanction boli kan n'i kɛra yɛrɛ ye bila ye donc i bɛ élection kɛ waati min ka di ye maliyɛn bɛɛ dun kɛlen don baara kɔnɔ bɛ mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ko ci in jɔ n'i ko ci in jɔ n'i ma taa kaso la i b'i yɛrɛ sɔrɔ ko la i ma sigi ni ko min donc ce qui fait que les Maliens ne peuvent plus parler. Donc c'est la CEDEAO qui peut faire la pression maintenant à notre autorité de la transition pour qu'elle ait une élection. Mun b'aw bali k'a kɛ yan. Bon min m'an bali k'a kɛ ne t'o dɔn mais e yɛrɛ tɛ jamana kɔnɔ. Ne bi yan. Jamana bɛ ka taa cogo min na e t'o dɔn. Jamanadenw kelen tɛ baara ye ka don transition autorité de la transition kɛ kaba kɔrɔ wa. Donc o jamana tant que. Donc nafa foyi t'an bɔli la CEDEAO la. Fo kɔlɔlɔ dɔrɔn de b'a la. Ne le roi ka yeta la ni kɔlɔlɔw b'a la je pense que le frère est mieux placé pour que ka kɔlɔlɔw fɔ an ye comme ne ta ye de ko ko nafa t'a la. Nafaw sa kɛ ni nafa. Voilà ni nafa minnu b'a la ale n'olu nafaw fɔ anw ɲɛna an k'o mɛn su in na. Ayiwa. O bɛ kɛ leçon ye ne yɛrɛ le roi ma. Ayiwa sanfɛ retraite ko kuma in fɔra a kuma taa ni ka segira min ye gouvernement ye an y'a ye k'a fɔ a yɛrɛ sigi caman kɛ a ko kan aw yɛrɛ bɛ labɛn na le 16 février aw bɛna bɔ yaasa ka se ka jamana saba in senkɔrɔma dondoli baara kɛ nka yan'o cɛ an da ka don o labɛn ko hukumu na bi nafa jumɛn bɛ bɔli in na komi ale ko nafa fosi t'a la ko kɔlɔlɔ dɔrɔn de b'an kan. Yani a k'a fɔ ko nafa jumɛn bɛ bɔli la n k'o fɔ a ye an kun toli CEDEAO la kɔlɔlɔ min b'a la fo k'a ko dɔn don min na décision bɛ ka ta k'an ka essayer ka bɔ nin na o don y'a sɔrɔ CEDEAO bɛ k'a ɲini pour que ka kuma an fɛ a ko CEDEAO bɛ fɛ ka kuma an fɛ ko k'an sanctionner CEDEAO ye peuple de sanctionner o parce que CEDEAO ka kuma la ko autorités sanctionner la mais n'olu mago bɛ autorités la u b'a demander autorités ka voyager n'i y'a jateminɛ kɔlɔlɔ min b'a la n bɛ dɔ fɔ o la fɔlɔ an kun toli CEDEAO la CEDEAO ye frontière minnu fermer anw na kɔgɔji tɛ Mali la Mali tugulen tɛ kɔgɔji la normalement CEDEAO y'a dabɔ de ka maliyɛnw yɛrɛ latunu ka maliyɛnw na su fɛnɛ k'u bila faamaw la nafa min b'a la n bɛ commencer ka don olu kɔnɔ d'abord i b'a jateminɛ dugu dɔw kelen bɛ k'anw lamini CEDEAO dugu dɔw usine dɔw sigilen bɛ yen dɔw bɛ chocolat dilan dɔw bɛ mangini dilan dɔw bɛ biscuit dilan dɔw bɛ chips dilan n'i ye o conteneur ninnu 20 pieds ta wari min bɛ sara pour que douane bɛ se ka wari sɔrɔ a bɛ bɛn 400 000 francs de ma mais ni CEDEAO dugu tɛ ne dugu wɛrɛ don douane bɛ 3 millions 500 000 de sɔrɔ cela veut dire que n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ
Mali ka dédouanement Mali bena nafa sɔrɔ kosɛbɛ frontière minnu fɛnɛ bɛ yen ko anw ni mɔgɔ dɔw kun jɛdu mɔgɔ minnu an dalen b'a la k'u tɛ an fɛ k'an n'u jɛlen don CEDEAO kɔnɔ ko kelen na fɛn kelen na olu ye ko minnu kɛ anw na ni wagati kɔnɔ o bɛ anw bɔ CEDEAO la olu dɔw kan ka kɛ kun ye pour que k'an bɔ a la a bɛ kɛ sababu ye fɛnɛ an ka politique min bɛ anw fɛ yan an bɛ politique min kɔnɔ sisan ça va nous permettre an ka politique décision an k'a ta ka sɔrɔ olu tɛ CEDEAO bɛ ka sanction sugu o sugu ta k'a da maliyɛnw kan mais faut que k'a dɔn dɔrɔn sanction in kun fanba bɛ ka kɛ de ka population de la énerver ka population na révolter pour que population bɛ se ka muruti fari da CEDEAO faama joli de bɛ yen minnu yɛrɛ y'u ka sariya sɔsɔ CEDEAO faama joli de bɛ yen minnu yɛrɛ ye CEDEAO yɛrɛ sariya sɔsɔ CEDEAO faama joli de bɛ yen minnu y'a yira ni faamaw la minnu bɛ yen bi k'u ka essayer k'a k'olu ta ye u m'a fɔ ka kɛ CEDEAO ta ye k'u k'a kɛ olu ta ye non il faut que souvent an ka baara kɛ ni professionnel ye non n y'a faamuya o maintenant kuma dɔw de bɛ jamana kɔnɔ mɔgɔw k'a faamu ni o ni ma kari o bɛ sa jɔnya la quoi anw bɛ kɛlɛ o kɛlɛ la CEDEAO ka sɔrɔdasiw tun bɛ anw fɛ yan ko apaisement mɔgɔw nana yan ka taa u ma se ka foyi ɲɛnabɔ kuma fɛn fɛn bɛ ka fɔ anw bɔli CEDEAO la n'a ma bɛn mɔgɔ minnu ma u ka na ni fɛn dɔ ye min b'a yira ko CEDEAO tun bɛ ka nafa dɔ lase anw ma fɛn kelen bɛ yen min kelen bɛ ka maliyɛndenw tɔɔrɔ bi ni fɛn bɛɛ ye n'o ye Mali passeport ko ye CEDEAO passeport de bɛ anw bolo mais ni anw sera ka bɔ CEDEAO la k'an ka passeport kɛ an yɛrɛ ye non o ye maliyɛn l'extérieur nafa de ye o y'u lafiyalen de ye parce que bi mɔgɔ caman de bɛ yen minnu mago salen don bi documentation na passeport ko la k'a sababu kɛ an ka passeport ni an sagoya t'a la CEDEAO de sagoya b'an ka passeport la mais CEDEAO sagoya b'a la mais faransi de bɛ ka passeport nin dilan fɛn dɔw bɛ yen mɔgɔw k'a faamu an bɛ position mun na dɔrɔn an bɔli CEDEAO la ka AES créer tellement que nafa bɛ Mali la tellement que nafa bɛ maliyɛnw na o de sababu la o tɛ ka se ka kariya ka jɛ an kɔ sinon n'u y'a dɔn k'olu de bɛ k'an ranger mais olu tɛ se ka kɛ Mali fɛ ka tɛmɛ anw kan wa olu tɛ se ka kɛ anw fɛ ka tɛmɛ an yɛrɛw kan mais u k'a essayer u ka taa mɔgɔ wɛrɛw ɲini k'olu ranger CEDEAO ka hakilina fɛn fɛn bɛ yen k'a ye ko kɛ an na minnu ma bɛn u ye sanction min kɛ an na n'a ma bɛn u ka cour yɛrɛ y'a yira k'a man ka kɛ mais an bɛ to CEDEAO la mun na ni maliyɛnw ka laɲini tɛ n y'o de f'i ye nin fɛnɛ bɛ 517 recommandation kɔnɔ dɛ foyi t'a to ko faamaw bɛ wuli k'a fɔ ko ka Mali bɔ CEDEAO la. b'a fɛ ka n balimakɛ jaabi Fofana n'i kumana ma foyi fɔ anw ɲɛna min b'a yira k'a fɔ k'an bɔli CEDEAO la k'a nafa bɛ Mali kan franchement tu sais que ne bɛ min f'i ɲɛna e bɛ se ka fɛn dɔ fɛnɛ fɔ ne ye min b'a yira ko CEDEAO ye nafa dɔ mais ne y'a cité o ne bɔra ka ne lamɛn a ka to e ka maliyɛn de l'extérieur ka document bulu an kana kuma sama bon n'i bɛ tila an bɛ kuma quoi parce que e ka maliyɛn de l'extérieur ka voilà merci ok ne ko an ka mɔgɔw bɛna carte de séjour de ta jamana ninnu na CEDEAO jamana bɛɛ CEDEAO jamana 15 ye jamana 3 min bɛ k'i sama ka bɔ CEDEAO la o jamana 3 ye CEDEAO jamana nagasilenw de ye non i bɛ ka kuma tiɲɛ non ne ko ka kuma tiɲɛ i tɛ se ka fɔ an ka jamana ma ko nagasilen don comme civil non jamana man di ye nin de ye non ne tɛ se k'o dɔn ayi ne tɛ se k'o dɔn ayi ni tɛ kuma débat tiɲɛ mais ni ko jamana nagasilen don i ye kuma tiɲɛ Kassim a ka to je vais dire que les derniers pays de la CEDEAO Lewura an ka yɔrɔ tile parce que non e b'a fɛ ne ka tile cogoya min na ne bɛ fɛ ka min f'i ɲɛna an ka o kuma segin fɔbali d'accord ne kuma segin mais b'a fɔ fɔcogo wɛrɛ la les derniers pays de la CEDEAO c'est ces 3 pays là les pays les plus pauvres de la zone CEDEAO le Mali le Niger le Burkina Faso à tout nier nos pays à quoi les Mali est riche après Mali on est comment le Mali est riche le Niger est riche le Burkina est riche mais depuis quand nous attendons ça c'est quelle richesse que tu sais qu'on parle depuis des années on travaille avec le sobaw là avec kalambaw ke an nana ni expert ni sambarate on de tu sais qu'on parle avec a plus fort raison nous an kana nyoko la ballon galonka na fatisa falisena butala an kana nyoko ngena c'est des pays les plus pauvres de la zone CEDEAO quel est fla a portambolo tu sais que foi que ni port jamana o sera ka mi sura ka formali on ina le ministre des affaires étrangères de la coopération internationale mi fo ko mado ko la Guinée port kani Mauritanie port la Mauritanie cherche à rentrer dans la CEDEAO la Mauritanie regrette aujourd'hui Mauritanie autorité ou ninga a compter la Guinée mika la Guinée vous a laissé en plein vol la Guinée va pas se conduire comme ces 3 pays awre ba dali Guinée ti japa zone kelena
n'aw faratira Guinée bɛ se k'a cun aw ye a bɛna dugu de pénaliser il faut qu'on soit clair anw bɛ se ka mun kɛ anw yɛrɛ ye bi k'an bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ zone CEDEAO kɔnɔ n'an y'a yɛrɛ retiré an bɛ ka sira saya cɛba de ye k'an yɛrɛ da muso ma solution tɛ yen sanction bolili lo dɔrɔn foyi tɛ yen a fana b'a ka déministre solution tɛ yen o solution a fɔ an ka mɛn pour que ka Mali bɔ nin na ayi non o tɛ avantage ye min ale ko ko nafa de avantage min b'a la bɛɛ da tɛ don an kungo la bilen anw ka situation fɛn fɛn bɛ yen n'a nana anw bɛ se k'a ɲɛnabɔ cogo min na an b'o baara kɛ k'a sɔrɔ an ma dɔw da don a la Mali ye gɛlɛya fɛn fɛn sɔrɔ n bɛ segin yɔrɔnin kan n b'a fɔ n bɛ se k'i ka kuranko ɲɛnabɔ parce que e ka kuranko sirilen don CEDEAO dugu dɔ la diɲɛ bɛɛ b'o kan e bɛ ka kuranko kuma mun na wuli non pardon e bɛ ka kuranko kuma mun na wuli yala e ka jamana fɛnɛ ye baara min kɛ kuranko la k'i bɛ jamana ko kuma fɔ facilement quoi an kana ɲɔgɔn nɛgɛ tu sais que CEDEAO zone ninnu o tɛ maliyɛnw to a bolo kunna ma maliyɛnw talen ninnu kɔnɔ ma les Maliens sont pris en otage mais je pense que kuma bɛ ne de bolo b'a yɛrɛ kuma b'i bolo mais c'est une manière pour vous dire que aw bɛ taa ni sira min kan n'an m'a dabila an ka jamana ye an b'a firi a bɛ taa k'an bɛɛ bolo da an bɛ tiɲɛ de fɔ ɲɔgɔn ɲɛna jamana kɔnɔ le pays n'appartient pas à une partie seulement. Vous avez la force aujourd'hui, vous avez des armes, vous dirigez le pays comme vous voulez. C'est pas comme ça un pays. Mais kuna akumete ya. Kuna akumite mais munu kera o do fana fo. Alors, munu kera o do fana fora mais au moins c'est un régime démocratique ma kono. O le bolo korota ta olu e. Okay. Ba akai. So si fanga anto fe o. Pour de fanga transition ka nga boni ngono. Mais na ba venga continuer. Iba don Kasim ambe sega anko yoro do la. Sega continuer ni kono. Wakati mina abi fo ko fanga mimbe ko mai o ka boy. Anyini nga kale kumemi. Le wura ek memi. Voilà. Bolo korota fanga e fanga min si. Yo question posée ngona a jara ngo. Ay bise ka jabi do pour que me non non, ne ko ebse ngo. On aurait des fanga ngata. Mais je regrette infiniment aujourd'hui. Pourquoi? Ayanga jamana blanc kololo ko. Il ta fora nyana ye. Ay non, c'est bon. Aïssa, ne Malika coup d'état labandi kasi. Coup d'état kuma ti fa on nyana jamana ngono. Ne ku mago be mina. Ne ku mago be mina. Mi be ka ke bibado, mi be ka pe hakato de. Mi be ka ke bibado, mi ba jani. Faut que ni ku ngake politique mo la classe politique a beaucoup joué avec Afa do c'est parce que il y a des politiques. Oui. Voilà parce que souvent ni be kuma. Pour de sortir du kuma. Mo ba famu ça. Non, mo ba famu. Ouais, ne a famu. Ma jamana maraka, ma faga an kulongera fanga la ko du. Fati kulonga fe. Politique mo kulongera ko du. Na andira lanna. Na prokotora. Ko jamana maraka ni sebe. Ni nyana de. Mais kana ka autour de la transition kono, surtout les militaires sur la kaw. On est jamana talian on ma ka to sur sukuru. O se ka kaw. Ça peut pas aller. Na on ma al na ma fuka bla wira ba bla wira jamana mara ti fu fe jamana ka green ni ya ta bon je pense que kuma be ne rebolo d'accord Kasim mbe fe le wura ka yoro do famu quoi a tiena de surasu nana na kuma tien surasu kuntina abe tien dom na wakati mna amake anshiko maintenant nana ni kuma edro kuma ko ka do ya soro ale ka klina ku yeni mais après bi ale ka famia la ale ma se ka afamu bon bara e fendo de quoi a tse ka ke bɛɛ sago yɔrɔnin kelen jamana bɛ ka taga cogo min na bɛɛ ɲɛ b'a la bi jamana wɛrɛw bɛ ka u bolo bɔ Mali nɔfɛ bi o tɛ kɛ bloc la dɛ wa o tɛ kɛ Ala kama la dɛ sɔrɔsi fanga min bɛ yen bi n'a bɛ ka baara kɛ n'a tun man ɲi population de tun bɛ wuli k'a fɔ ko ka bɔ yen mais bi population 90% an ka kalafili kɛ sisan dɔrɔn n'a ye kalafili kɛ candidat o bon k'a fɔ fɛnɛ ko sɔrɔsiw ma prɛn ko ka fanga di non n'u dalen b'a la mɔgɔ min bɛ se ka Mali mara min tɛ sɔrɔsiw ye u ka na n'o ye an yɛrɛ b'a fɔ sɔrɔsiw ye u ka d'o ma mais bi ale yɛrɛ mun filɛ nin ye en personne ale bɛ se ka jɔn fɔ Mali la min bɛ se ka Mali yɛrɛ mara e bɛ se k'a jɔn fɔ k'an k'a minɛ k'a d'o tigi ma et non e yɛrɛ bolo bi ye jɔn don ne yɛrɛ bɛ se ka Mali mara e yɛrɛ ne ye Mali di ne ma bi ok n bɛ question naani ɲininkali k'i la yanni an ka se bi ma e ye mun kɛ Mali ye ni e ye Mali bon mɛ ka Kasim yɛrɛ ka baara k'a place la non question di ma an bɛ se k'a don kuma kɔnɔ mais a tɛ se ka kɛ ɲininkali d'accord voilà parce que n'i y'a ye an man ka taa o sira kan parce que n'an taara o sira kan an bɛna sira ayi an bɛ taa étape wɛrɛ la an bɛ taa étape wɛrɛ la ne ka politique ça fait 23 ans que je suis sur la scène politique mɔgɔ si ma ne ye sira kan Mali la k'i bɛ se k'a fɔ ko ne politique mɔgɔ ye min ka a ye sira kolon ta ou bien a sira lankolon ta ne bɛ fɛn fɛn ta mais su in na i ko k'i filila émission ko la dɛ non mo filila min na n b'o yɔrɔ fɔ ka da kan non on n'avait jamais souhaité aw ye kɛlɛ kɛ aw tun t'a dɔn k'a bɛ wolo on n'avait jamais souhaité le coup d'état si M5 kɔnɔ an ko tilalen don nous on a souhaité que IBK soit président honorifique d'avoir un premier ministre plein pouvoir an y'o de ɲini IBK fɛ o ban'o de ma aw yɛrɛ tun tɛ kan kelen fɔ non kan kelen fɔ tun tɛ M5 kɔnɔ aw yɛrɛ y'o faamuya
parti dɔw kun bɛ M5 la olu ka laɲini kun tɛ coup d'état parce que an bɛ coup d'état kɔlɔlɔ dɔn mais parti min k'u laɲini coup d'état o de ka ca donc an tor'o de la ni sɔrɔsiw nana ko coup tɛ comme en général civil tɛ coup d'état kɛ kuma si sɔrɔdasiw de bɛna achever olu yɛrɛ ko k'olu nana ka na parachever n'aw nana ka na parachever aw yɛrɛ b'a dɔn lutte yɛrɛ kun t'a bɔ lutte donc en ce moment élection kɛ a ka président démocratiquement di jamanadenw ma mon frère u ma ba élection ma dɛ i bɛ ka fanga dɔ tɔgɔtɔ sini fanga in e bɛ ne ka tiɲɛ sigi ma sɔrɔsi fanga n'a donna yɔrɔ o yɔrɔ civiliw bɛ sɛgɛn en réalité min b'i yiri la ani min bɛ duguma o tɛ kelen ye sɔrɔsi fanga la sɔrɔsi fanga ye fanga de ye o ye fanga de dilen fanga ma sɔrɔsiw de y'an ka arbitres ye n'an bɛ jɛngɛ k'an tile mais n'i ye fanga ta ka d'olu wɛrɛ ma n'o dili donna o cɛ ka jugu dɛ musa ka fanga y'o ya jamana in kɔnɔ 23 ans i tun bɛ se ka fɔ musa yiri kɔrɔ wa cɛ a ye sabala kana sɔrɔsi fanga don an ka jamana kɔnɔ et même ils savent très bien que leur rôle vraiment c'est pour nos sécurités il ne s'agit pas de gouverner ou ka gouvernance ye fanga ye a ma ɲi jamanadenw ma an ka sabali même si y a votre intérêt là-dedans aujourd'hui cela n'arrange pas la majorité des Maliens ne bɛ yɔrɔ dɔ f'i ye i ye yɔrɔ dɔ f'i ye i ye yɔrɔ dɔ fɔ ne tɛ jigin Mali population majorité la bi majorité b'u kɔ mais u bɛ ka bɛn kelen kelen dɛ o exemple dɔ ye k'aw ka bɔ k'a fɔ k'aw bɔra CEDEAO la mɔgɔ minnu bɔra y'a ye wa hali n'a y'a essayer ça va être le même problème même si vous avez des milliards là-dedans pourquoi Maliens caman bɔra ka sababuya kɛ taabolo mɔgɔw commencera ka faamuya au fur et à mesure c'est comme ça Malien ye tɛgɛrɛ min fɔ ATT o ma fɔ masa ye koyi ATT a bɔ don min na e tun tɛ yen donc les Maliens est toujours comme ça mɔgɔ bɛ bɔ ko la kelen kelen donc Malien majorité bi a bɛ komi n'i ye nɛgɛ bilen ka bila denmisɛnnin fitinin na minnu ma tanga kɔrɔ a bɛ k'a kɔnɔ ko sanu a b'a fɔ k'a b'a minɛ a b'a dɔn nɛgɛ waati n'a sɔrɔ a gosi Malien majorité tɛ foyi dɔn nin ko in na a y'a to ninnu bolo tɛ se an ka taa dɔw tɛ jamana ko ye o en réalité minnu fana b'a dɔn n'olu bɛ ɲɛ dɔ sɔrɔ fan dɔ fɛ olu bɛ tugu kɔ ten donc finalement jamana bɛ nɔgɔya a ma ɲi jamana ma franchement minnu bɛ jamana taabolo dɔn u kan k'a faamuya k'a fɔ ko les pays ne fonctionnent pas comme il faut vraiment les retours à l'ordre constitutionnel pour que an ka jamana ŋɔnɔ bilalen bɛ bila an na diɲɛ bolo bɛ di ɲɔgɔn ma an ka baara kɛ on ne peut pas dire à tout le monde non e bɛ ko dɔ diɲɛ jamana bɛɛ la e yɛrɛ se k'ale misiri dilan i yɛrɛ i b'i yɛrɛ nɛgɛ wa e ka gouvernement bɛ fonctionner cogo min na e b'a dɔn wa il faut demander aux plus hautes autorités de la transition comment le gouvernement fonctionne aujourd'hui ça ne va pas du tout ni mɔgɔ min nɛgɛ a tigi ye nkalon tigɛ hali olu yɛrɛ b'u yɛrɛ ɲini n'aw nɛgɛ k'o kɛ ba falen kan finalement aw yɛrɛ bɛ tila k'a furu ka bɔ kɔrɔ anw de bɛ tiɲɛ f'u ye bi n'i tɛ se k'i ɲi saraka tiɲɛ f'i ye i bɛ jugu saraka f'i ye ce qui est en train de se dire pure vérité à notre autorité de la transition qu'on fait face à les retours à l'ordre constitutionnel qu'on est aux élections trouver un président démocratiquement élu président kuci ti mɔgɔ ba Mali kɔnɔ minnu bɛ se ka Mali mara Mali yɛrɛ ma président ɲuman yɛrɛ sɔrɔ fɔlɔ yɛrɛ par rapport à ça i dalen tɛ minnu na n'olu nana olu bɛ Mali changer mais bien sûr ne Mali di ne ma Malien bɛɛ bɛ lafiya walahi bilahi ne ko f'i ye o ma nɔgɔn dɛ a ka nɔgɔn dɔ wɛrɛ don a dusu e ma mara kɛ fɔlɔ ko tɛ marako ko t'a la o dɔɔni tɛ wa e ma segu yɛrɛ b'a fɛ ka min fɔ a ɲɔgɔnna ka ca mɔgɔ minɛ o bɛɛ ye garisɛgɛ de ye mais j'ai tenté n'i y'a tenté ka kɛ candidat ye ka ban sa non i ka kuma taabolo ka ɲi il y a des idées i ka kuma taabolo ka ɲi sanfɛ an bɛ kuma d'i ma pour que i ka se ka fɛn fɔ maaw bɛ se ka min fana faamuya ka kɛ ni lewura ka fɔtaw ye lewura ko min bɛ ka kuma min fɔ ne ye min faamu dɔrɔn lewura mago bɛ a ka responsabiliser lewura mago b'olu la parce que kuma kɔnɔ a ye temps min kɛ politique la a y'o fɔ a ko fɛnɛ M5 kɔnɔ ale ka kun tilenna ni dɔw ta kun tɛ kelen ye a ka kuma ninnu kɔnɔ dɔrɔn Mali marali solution a fɛɛrɛ b'a bolo a y'a fɔ mais kuma o kuma bɛ dɔrɔn lewura mago bɛ ka fanga sɔrɔ quoi bon n bɛ bɔ o yɔrɔ kɔnɔ ka segin ka na CEDEAO ka janfa kɔnɔ Maliens terroristes lewura dun bɛ fanga sɔrɔ dɛ élection nata in na Segu non mais i b'a dɔn ne bɛna mun f'i ye yan n'a ka ŋaniya ye ka jamana dɛmɛ n'a bɛ se ka jamana dɛmɛ Ala k'a d'a ma n'a ka ŋaniya ye ka jamana dɛmɛ n'a bɛ se ka jamana dɛmɛ fana Ala k'a d'a ma parce que i b'a sɔrɔ a ka ŋaniya ye ka jamana dɛmɛ a tɛ se n tɛ Ala deli a ka dɛsɛ a bɛ Mali dɛmɛ cogo min na sira o sira la a k'a kɛ mais ɲɛ b'a la sisan opposant ma ca a bɛ ka taa opposition na mais a ka lajɛ an bɛ temps min kɛ kuma la comme ne t'ale ka position dɔn kosɛbɛ an k'o temps kɛ ka jamana dɛmɛ a bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔw pousser halisa ka kɛ a ka côté dɛmɛli kan n'o kɛra o ka d'an bɛɛ ye parce que dɔ bɛ yen bi n'a tɛ kun tilenna kelen ye sini jamana baara la a bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ position dɔ la baara dɔ la a bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ kuma yan sisan an bɛ an kunna yan cogo min na an b'a dɔn an bɛ kun Mali kɔnɔ yɔrɔ bɛɛ la o cogo la Maliens fagara yan CEDEAO ma fɛn fɔ Maliens donna wagati min na Kidali an kɛlen ka Kidali kɛ an ta ye o y'a sɔrɔ Kidali ko minɛla an na CEDEAO ma fɛn fɔ n'i y'a jate minɛ
k'a lajɛ an bɛ position min na sisan AES ko min n'a bɛ ka fɔ n'a bɛ k'u tɔɔrɔ a b'u tɔɔrɔ mun na parce que maliyɛnw de fɔlɔ yɛrɛ sera ka CEDEAO ko yɛrɛ bila en place pour que mɔgɔw ka kɛ CEDEAO fɛ ka se ka don CEDEAO la ka adhérer CEDEAO la bon ni maliyɛnw nana n'o hakilina ɲɔgɔnna dɔ ye tuguni n'o fɛnɛ kɛra AES ye a b'u sera a b'u jɔrɔ kuma fɛn fɛn bɛ ka fɔ dɔwɛrɛ tɛ dɛ tubabuw ɲɛ b'a la o tun bɛ ka anw jeli min cogo min na o tun bɛ ka anw ka nafolo kɛ lemuruba ye cogo min na ka jɔ o da la nin y'o de bantɔla ye CEDEAO ni IMOA tɛ ɲɔgɔn ye sira la o mun de bɛ taa IMOA ko ni CEDEAO ko ta k'u gulo ɲɔgɔn na Kassim i b'a kalama ko sanction bɛ Mali kan depuis la sanction bɛ Mali kan bon depuis la sanction bɛ maliyɛnw kan sanction dɔ bɛ yen Mali nafolo maliyɛnw ka nafolo mun de la u tɛ k'a sɔrɔ comme u kan ka sɔrɔ cogo min na maliyɛn ka voyage mun de kɛlen don k'a bloqué n ye passeport ko f'i ye CEDEAO nɔ don CEDEAO nɔ b'a la o mais sini anw de b'a bɛɛ kɛ anw tɛ se ka nin gɛlɛya bɛɛ sɔrɔ kuma dɔw bɛ ka munumunu an balimakɛ y'a fɔ ko sɔrɔdasiw ka fanga man ɲi ko sɔrɔdasiw ka fanga man di ale ye sɔrɔdasi fanga n'i y'a natɔla ye ko dɔ de b'a to a bɛ na jamais jamanadenw ni jamana marabagaw ka jamana baara kɛ a kan ka kɛ cogo min na ko sɔrɔdasi bɛ na ni maliyɛnw sɔnna k'a faamu ka jamana taabolo lajɛ jamana faamaw k'a faamu ka jamana taabolo lajɛ min ka ɲi k'o ta ka baara kɛ sɔrɔdasikɛ t'a ka sɔrɔdasiya bila ka don jamana minisiriya la ou bien ka kɛ président ye parce que n'i ye sɔrɔdasiya baara lajɛ ne bɛ se k'a fɔ n ko sɔrɔdasiya baara o ye fonction de ye o ye fonction dɔ de ye fonction dɔ de bɛ yen o de ye militaire ye mais mun de bɛ na kɛ ni titiri dɔ bɛ na di sɔrɔdasikɛ ma ka fara a ka minisiriya kan cela veut dire que titiri nin kan ka confier mɔgɔ minnu na n'olu ma se k'u ka titiri responsabilité ta ka baara kɛ sɔrɔdasikɛ b'i yɛrɛ ye o wagati ye baara kɔnɔ kuma fɛn fɛn bɛ yen dɔrɔn Mali bɛ ka taa position min na n'a tun ma ɲi san b'a sɔrɔ maliyɛn bɛɛ buruna i ye kuma dɔ fɔ ko meeting tɛmɛnen ko mɔgɔ ma taa je voulais savoir meeting tɛmɛnen est ce que e taara e ma taa d'accord i ye image min ye voilà i ye image min ye i y'o de lakali mais image min bɛ yen ni jama bɛ yen o tun kan k'o fana yira aw la o parce que Mali ko kuma n'a fɔra i y'an wele i m'an wele an bɛ taa jɔ yen mais anw bɛ fɛ dɔrɔn mɔgɔw k'a ye k'a faamu ko kuma dɔw la faso kɛra cogo o cogo mɔgɔ fila de bɛ faso kɔnɔ min b'a fɛ ani min t'a fɛ min tɛ fɛn fɛn n'o y'a publier k'a lakali n'i y'o ye kana giriki sɔnni kɛ a la min b'a fɛ e k'o fana ta ɲiniba ye la n'i y'a fila lajɛ i b'a faamu Ivoiriens y'a fɔ kɔsa in na k'olu ka logo bɛ ka tiɲɛ k'u ka logo ta la ka se ka na vous pensez que k'a perdu bɛ anw dɔrɔn de kan ko parce que an bɛ AES la non a perdu bɛna kɛ olu kan ka tɛmɛ anw fana kan parce que bi anw bɛ se k'a fɔ Mali douane bɛ min sɔrɔ ka bɔ Côte d'Ivoire yan fan na o man ca o mais i bɛ se k'a faamu cogo di anw ka sɔrɔ 90% anw ka sɔrɔ 90% a bɛ bɔ duguw la dugu minnu tɛ CEDEAO ye douane fɛ mais douane kɔni fɛn o fɛn bɛ yen k'a nɔrɔlen don an ka dugu dɔ la Mali ye donda 7 de ye o donda 7 gɛlɛya min bɛ anw kan Sénégal gɛlɛya min bɛ anw kan Côte d'Ivoire mais o gɛlɛya t'anw kan Guinée mun b'o kɛ o jamanakuntigiw ka Mali minɛ cogo de don jamana dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ a jamanadenw bɛ Mali fɛ mais i b'a sɔrɔ a jamanakuntigi ni Mali faamaw tɛ ka ɲɔgɔn faamu o dɔ ye Sénégal ye jamana dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ a jamanaden dɔw a 90% u ka hakilina tɛ jamana in fɛ wa u ka faama yɛrɛ fana ka hakilina tɛ jamana ye o dɔ ye Côte d'Ivoire ye parce que Côte d'Ivoire peuple mun bɛ yen k'u bɛ Mali fɛ a man ca mais Côte d'Ivoire autorités olu ka cible ka kɛlɛ pour que ka se ka muruti yɛrɛ ɲini ka bila jamana kɔnɔ ka jamanadenw la muruti Côte d'Ivoire autorités bɛ ka ɲini k'o de kɛ e y'i da maga courant ko kuma la c'est vrai mais yala ni baara kun kɛra san 30 yanni bi cɛ courant tigɛ min bɛ ka kɛ a tɛ kɛ pourquoi jusqu'à présent anw tun bɛ courant san mɔgɔ wɛrɛ fɛ anw tɛ courant min consommer k'an k'o wari sara kɛlɛ kun b'a fɔ ko mɔgɔw k'o de dɔn anw tun tɛ ka courant min consommer k'an k'o de wari sara an ko non an tɛ se k'o wari sara an bɛ min consommer an b'o sara o kɔnɔna la i ye politique mɔgɔ dɔw fɔ je pense que politique mɔgɔ bɛɛ tɛ dɔw bɛ yen olu ka laɲini tun ye jamana ka jɔ ye quoi mais an bɛ ka taa position min na a kɛra cogo o cogo ni politique bɛ responsabiliser e bɛ ka kuma cogo min na n'i ka hakilinaw taara ka baara kɛ e mana jɔyɔrɔ sɔrɔ e bɛ se ka Segu problème ɲɛnabɔ i bɛ to Segu la i bɛ munumunu i bɛ na Bamakɔ ni ani région wɛrɛw problème ɲɛnabɔ mais gɛlɛya dɔ de fana bɛ politique kɔnɔ
politique 90% kɛra an ka baara kɛ an yɛrɛ 14 milliards 788 millions min bɛ tila politique mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ e tun bɛ joli dɔn a la e tun bɛ fɛn dɔn a la e tun tɛ fɛn dɔn a la mais e ka kɛlɛ dɔ tun kan ka kɛ k'a fɔ o politique mɔgɔw ye aw bɛ ka wari min minɛ a ye fɛɛrɛ kɛ an ka wari nin don jamana la an ka don jamanadenw na mɔgɔ minnu bɛ yen k'u bɛ élu n'u b'u ka vitre kɛ noir ye ka o tɛmɛ ko cɛ ko ninnu bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ ka sɔrɔ o kɛtɔ ka fanga ɲini n'u bɛ to sigi olu ka gɛrɛn na n'u bɛ taa fɔ olu ye barama filɛ an ka tɛgɛrɛ fɔ an ka nin kɛ e kun kan ka olu dɔw fana ɲini k'olu koro a b'i permettre n t'a dogo la stratégie don min bɛ kɛ sababu ye mɔgɔw b'a fɔ k'e ni tɔw tɛ kelen ye je pense que e ma fanga sɔrɔ fɔlɔ ne ye fanga sɔrɔ e tɛna olu ladege politique mɔgɔ 90% a dɔw bɛ yen pourquoi n'u ka fɛn o fɛn kɛra an bɛ taa Europe parce que u tigɛlen don yan docteurs la pourquoi olu dɔw yɛrɛ ma se ka dɔgɔtɔrɔso ɲɛnamaw jɔ yan pourquoi olu dɔw yɛrɛ ma se ka kɛ sababu ye ka se ka docteur ɲɛnamaw former yan ka sɔrɔ docteur ninnu dɔw yɛrɛ bɛ bɔ yan ka tila ka t'u kunbɛn a bɛɛ k'u furakɛ maintenant transition ka nali a janyara a ma janya a bɛɛ bɛ peuple de bolo autorité minnu bɛ yen sisan ni peuple y'a jira an tɛ aw fɛ a ye bɔ yen u bɛ bɔ yen o ye kelen ye kalafili min n'a kan ka kɛ mɔgɔw bolo kalafili système kɔrɔ min bɛ na kɛ o tɛ kɛ dɛ kalafili système wɛrɛ de kan ka kɛ min tɛ nin ye komi anw ka baara tɛ k'o bɛɛ ɲɛfɔ o baara kɛbagaw bɛ yen olu bɛ don o kɔnɔ k'o ɲɛfɔ mais n kɔni b'a dɔn kuma min b'e da kuma min b'e da i bɛ k'a fɔ cogo min na ka jamana kanu jira cogo min na i b'a essayer i bɛ baara dɔw ta k'a kɛ min tɛ k'a fɔ k'i bɛ autorités cibler k'olu gosi stratégie dɔ ta min bɛ kɛ sababu ye ni maaw votera i ye maaw tɛ nimisa min na Ouais. Voilà. Deux minutes. Voilà. Donc, mon frère, vraiment, merci. Mais je pense que parce que avant mon fourni, il n'y a pas de problème. Il n'y a pas de problème. Moi, je n'ai rien contre notre autorité de la transition, surtout sur la Cameroun. Non. Moi, je dis que sur la CIF, mais il dit que je suis sur la CIF. Il connaît sur la soude de la Fangala. Pour dire que je suis d'accord. Moi, c'est follement mais sur la CIF de la Fangala, il y a un cas exceptionnel. Ni nana il faut reconnaître qu'il ka baara tɛ ni k'i b'a transformer ka k'i ka baara ye jagosa la i b'a kɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ɲɛ jurulen ɲɛna o ye sariya sɔsɔ ye o sariya sɔsɔ n'i y'o kɛ ko parce que se b'i ye marifa b'i bolo sini ça va t'attraper wa aw minnu bɛ k'u accompagner ça sera la même chose o de kan ka fɔ sɔrɔdasiw ye k'o faamuya sinon u nana arbitrage de la c'est tout à fait normal ils ont joué leur rôle les cas de la classe politique ils ont failli moi je sais en tout cas, politique, nous sommes d'accord. Mais on m'a fait un maraquet. Moi, j'ai été candidat 4 fois. 2 fois pour être député, 2013-2020. Une fois pour être le maire de la commune urbaine de Sékou. Une fois pour être le président du cercle de Sékou en 2017. À l'élection reportée. Mais moi, j'ai maraqué. Mais je sais que moi, je suis jamana sans être élu ou bien fika doko doko. Mais à Frilan Bebolo, à Tchana Bebolo, je reconnais que la classe politique est flila. Ou y'a coulé que fangala. Mais kulonkɛ kɛra fanga la na aw nana ni marifa de ye a ye calendrier min kɛ ka di mɔgɔw ma n'an m'o respecté filanan an m'o respecté bon ne bolo bi an bɛ se ka mun de kɛ sa pour que ka bɔ parce que an kana na segin kumaw kan tugun an bɛ min kɛ bi ka bɔ o ye sigi ka fɔ in de ye mais ne ko sigi ka fɔ in a ka kɛ tiɲɛ kan a kana kana to kɛrɛfɛ a kana kɛ dabiri ye i fana kana to kɛrɛfɛ Kasim n bɛ yen o tɛ yen non i b'a suit ma assise national kɛ i bɔra ka ko dɔ kɛ b'o diyara ne ye c'est à dire i b'a kalama i bɛ k'a suit mais n'a bɛna tiɲɛ fana a fɔ ne ɲɛna Kasim bɛ n'i ka plateau donc kana to a ka kɛ voilà n b'a fɛ k'i tɛ ka fɛn fɔ quoi n'i ka kuma mɛn voilà assise national ne m'a participé mais dialogue national inclusive ne y'a kɛ dialogue national inclusive la don ne y'a kɛ Sékou de cercle Sékou mais a don ne tun bɛna bɔ salle kɔnɔ parce que n bɛ kuma tɛ lamɛn i kumakan tɛ lamɛn c'est à dire i kumakan tɛ lamɛn ko min na ah takun b'i l'o la bon assise national ne b'a dɔn ça c'était le système de Choguel pour amener le Mali sur ce chemin ni ma bala non c'est scénario la an kun bɛ nin dɔn n'i kun y'a kɛ mais i b'a dɔn ko lewura ala ko tiɲɛ fɛn dɔ bɛ yen n'an ma bɔ o kɔnɔ an ka jamana tɛ taa yɔrɔ si comme quoi c'est à dire an b'an sigi ka kow lajɛ u tɛ ka taa dingo sira fɛ se b'an ye an bɛ se ka kuma an tɛ kuma mais Kasim Maro ni bɛ ne suit ne bɛ kuma dɛ non ne b'a fɔ i tɛ kuma dɛ a si tɛ tɛmɛ ne kan mais ne kumakan de tɛ ko dilan par exemple sisan ayi i kumakan bɛ ko dilan a tɛ ko dilan dɛ n'a bɛ ko dilan sisan b'a sɔrɔ kumakan ye ko kana jɔ a la de donc sinon i ye min fɔ kana jɔ a la de sinon ni aw yɛrɛ
c'est min fɔ sisan bɛɛ tɛ se k'o fɔ o ne donna M5 na n donna kun min kama e y'o fɔ e kun ka kuntilenna b'i bolo mais hali o kɔnɔ ne donna M5 kɔnɔ cogo b'a dɔn j'étais le président du parrainage dans la région de Segu parrainage ye destination min ta o de ma kɛ ne kuntilenna ye parce que jamanadenw degulen don ne démissionné na ka bɔ parrainage président la Segu ka don M5 kɔnɔ ka kɛlɛ kɛ donc yarɔ o fana ma nɔgɔ a tɛ komi n'a fɔ an tun tɛ fanga la a ko an tɛ fanga la parrainage tun bɛ na opposition la o tun tɔɔrɔlen don mais affaire étrangère d'an ka président ma wagati min na mɔgɔw bɛ k'a ɲini k'u sɔri wagati min na o wagati de ne foroki n'o tɛ ne ka kuntilenna ye parce que jamanadenw tɔɔrɔlen don donc jamanadenw tɔɔrɔli ne ka problème y'o de ye ne ye bi ne bɛna mais lewura yɛrɛ de kama e m'a ɲi voilà donc n'i y'a ye bi ne bɛ risque sugu dɔ ta ka kuma sugu dɔw fɔ n t'a fɔ ni dɔwɛrɛ n b'a fɔ ni faso kanu ye mais hali n'i y'a ye dusu kasilen ye n yɛrɛ ka jamana jasi k'a fɔ n ka jamana ye jamana CEDEAO ye jamana le dernier pays de la CEDEAO ye dusukasi de don parce que ne tɛ se ka miiri k'a fɔ jamana min sɛgɛnnen don ka se nin degré ma ni autorité ko k'a b'o ta ka bɔ ni ɲɔgɔnna jɛkuluba la jɛkulu min créera jamana yɛrɛ fɛ CEDEAO kuma fɔlɔ fɔra Mali de la yan donc sisan an ka surunya n tɛna ni o t'i ka kuma kuncɛ kuma yɛrɛ mais i ka se k'o fɔ 2 minutes kɔnɔ u k'u ɲɛsin mun ma u ka mun kɛ ka ɲɛ mun bɛ se k'a to bi ni mɔgɔw yɛrɛ b'u yɛrɛ ye nin ko in kɔnɔna na parce que degun kana na fara degun wɛrɛ kan quoi. Très bien sigikafɔ in n'u b'a kɛ u k'a kɛ mɔgɔ ladiriw ye komi i yɛrɛ ye mɔgɔ ladiri caman fɔ a la olu fana kɛ ladiriw ye kelen fila sigikafɔ in n'a bɛ kɛ u ka mɔgɔw to yen u ka kuma surtout fantanw sigikafɔ in n'a bɛ kɛ u kana taa bɛɛ kɛ tubabukan jalanfɔ ye nafa t'a la n'aw yɛrɛ ko k'aw y'a ka souvenir tɛ retrouver a mago tɛ farajɛw la mais u t'a bɛɛ kɛ tubabukan patapatalen dɔrɔn ye maliyɛnw tɛ foyi sɔrɔ a la o de ye k'a kɛ bɔrɔ kɔnɔ k'a datugu ye u k'o bɔ a la kelen u ka fantanw to yen u ka kuma mɔgɔ minnu n'i b'a dɔn k'a fɔ ko dusukasi b'olu kan u bɛ gɛlɛya kɔnɔ Mali kɔnɔ olu ka kuma mais n'u taara bɛɛ kɛ faamaw ka kuma ka taa bɛɛ kɛ discours ba ye ka papier mɔlɔn ka taa bɔ ni kuma ye ko maliyɛnw ma k'a sɔrɔ maliyɛnw ma min fɔ o tɛ Mali jɔ donc moi je pense que n'u ma ɲɛ u b'a kɛ fɛnɛ u ka ligne verte kɛ élection ko kuma ye u ka k'a fɔlɔfɔlɔ ye a kana na taa kɛ ɲɔgɔn suruku ye k'a fɔ ko san 5 san 10 voilà non kuma don olu ka bɔ a kɔnɔ a ka taa kɛ élection ko kuma ye k'o kɛ priorité fanga yɛrɛ k'a fɔ k'a ka surunya o ka fɔ a kɔnɔ u k'a fɔ a kɔnɔ an ka kɛ waati kunkurunin a bɛ se ka kɛ cogoya min na kelen fila n'u y'a don fɔ a waati fɔ u ka fɛɛrɛ kɛ a musaka ɲini cogoya la ne Leroy ne delila ka bɔ réseau kan foyi tɛ ne bolo n ye fantan de ye ministre kɛlen k'a fɔ ko report léger i ka vesti cɛ ka ɲi dɛ oui vesti tɛ fɛ o tɛ waritigi ye o ministre kɛlen k'a fɔ ko report léger ne bɔra k'a fɔ bɔlɔlɔ siraw kan n taara radio la n ko bon report léger ko ministre ye ko fila fɔ a y'an ka carte source fɔ k'o bɛ français bolo mais a ye wariko fana fɔ n ko ni carte source ko tɛ n'an bɛ se ka élection kɛ n'an ka carte kɔrɔ ye parce que a bɔra référendum na sisan o kɔfɛ n'aw k'aw ma k'an tɛ se ka élection kɛ o ye ban ye wariko n'o don ko ne Leroy n'a bɛ bɛn miliyari 1000 ma a y'a fɔ ɲɛna n b'a ɲini ka d'aw ma n'a ye mandat jamana tɔgɔ la n ko o danaya bɛ se ka da ne ka diɲɛ ma fɛ parce que diɲɛ bɛɛ b'a fɛ Mali ka bɔ nin situation kɔnɔ parce que maliyɛnw hinɛ bɛ diɲɛ na ko n'a crédibilité ta aw la ka taa ɲini fo aw da ko manque de moyen de don ne y'a crédibilité bɛ ne na ne bɛ se ka sɔrɔ hali ni miliyari 1000 don n'a y'a fɔ jamana ye mandat di ne ma ne mana n'a ye n bɛ n dabɔ politique ko kuma la n b'a haramu ayiwa an bɛna tila k'i ka kuma a bɛ tɛmɛ o kan wa i ka kuma na i ye fila fɔ o jaabira ne yɛrɛ ɲɛna bi comité technique mɔgɔw ko mɔgɔ sigilen filɛ yan k'a kana kun in na ko dialogue bɛ daminɛ Bamakɔ yan de dɛ k'a bɛ taa daminɛ togodaw de la très bien ko wa fana ko maa si tɛ yen n'a ko a bɛna kuma ko bɛ bali k'a fɔ ko nin y'a nombre ye ko n'o don ko caman y'a fɔ bi cɛkɔrɔba caman y'a fɔ bi a ka k'u sagonata ye a ka kɛ o ye pour que u ka se ka sigi o ye pour que ka se ka apaisement di ma bi min kɛra ne yɛrɛ ɲɛna CICB la n bɛ se ka min f'i ɲɛna o ko la o y'o ye sanfɛ ka kɛ ni nin fana ka proposition ye e yɛrɛ bolo an bɛ se ka mun de kɛ pour que franchement an ka se ka sira tilennen ta ka bɔ nin kɔnɔna na yan'an ka ka kuma kuncɛ kumaw d'aw ma dialogue cadre fɛ n bɛ a essayer ka dɔɔni fɔ tuguni quoi dialogue in ye dialogue sugu min ye maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ dialogue de don dialogue tɛmɛlen tun tɛ maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ a tun bɛ maliyɛnw ni diɲɛ mɔgɔ de cɛ a bɛ taa munumunu yan'a ka yɛlɛ yan'a ka se ma ani sɔgɔma ne b'a f'i ye a fɔ Kasimi ye e kɛtɔ k'a fɔ ani sɔgɔma e b'a fɔ nin ye o b'a yɛlɛma a bɛ t'o la kuma bɛ yɛlɛma ka kɛ ani su ye bon o la an tun tɛ ɲɔgɔn faamu quoi maintenant ye yɔrɔ min fɔ yɔrɔ min jɔyɔrɔ b'i la kosɛbɛ Kasimi y'a kuma fɔ bi effectivement bi maa minnu déléguera u ni an ka ministre ye ɲɔgɔn ye bi CICB la a ɲɔgɔn ye fanba kun ye min ye
u ka essayer chaque fois u bɔlen président fɛ yen u yɛrɛ damaw kɛlen ka ɲɔgɔn ye baara in bɛ na cogo di u ka dɔ fɔ baara in ka daminɛ u ka kuma fanba kɛra o de ye bi maa minnu bɛ yen k'u yelen tɛ maa minnu bɛ yen k'u bolo ka surun an b'a fɔ cogo min na maa minnu bɛ yen k'u yɔrɔ ka jan ani maa minnu bɛ yen k'u kuma man di olu de fɔlɔ ka kuma bɛ taa parce que d'habitude n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ko ko tun bɛ kɛ kɔrɔlen a dɔw bɛ yen a bɛ daminɛ maa minnu bɛ yen k'u bolo ka jan ani maa minnu bɛ yen k'u bɛ ko kunna parce que nin bɛna kɛ position mun na e ka laɲini fanba 90% b'a kɔnɔ ne b'a dɔn n'a kɛra n'a ɲɛna e yɛrɛ bɛna tila ka segin k'i sigi k'a fɔ ko ni ɲana nin ka ɲi dɔn min bɛ yen k'an y'a bila dɛ an y'a bila ko mun na an dɔrɔn de tun sagoya t'a la jamana wɛrɛ de tun sagoya b'a la même pour que anw malidenw ka sigi an ka kuma fo jamana wɛrɛ ka ko labɛn a tun bɛ ka baara gɛlɛya kosɛbɛ maintenant k'a ɲɛfɔ dɔrɔn dialogue min bɛ yen n'a bɛna kɛ ne m'a fɔ ko nin dialogue in bɛna kɛ sababu ye mali bɛ jɔ un coup mais nin dialogue in bɛ kɛ sababu ye ka jɔ sira yɛrɛ jɛcogo di maliyɛnw ma maliyɛnw bɛ se ka mali jɔ ni cogoya min i bɛ ka kuma dɔ fɔ yɔrɔ dɔw la ne b'i faamu parce que fɛn dɔ digilen don i la kuma kɔnɔ o ye min ye i ka laɲini ye min ye yɔrɔ dɔw la o bɛ se ka kɛ i y'a fɔ i m'a fɔ ko dɔw kɛra transition kɔnɔ minnu ka ɲi kosɛbɛ voilà maintenant souvent n'i ye jalakili kɛ apprécier dɔ kɛ a bɛ mɔgɔw permettre k'i ka kuma da balance mais n y'a apprécier k'a ye parce que ko mun na ne k'o fɔ i ye kuma dɔ fɔ i ko ko faama ninnu juguya tɛ kɔnɔ mɔgɔ tɛ bila i ka jamana finitigiw la finitigi ninnu bɛ yɔrɔ min na an ka dɔn mali kanu u bɛ k'o de kɛ ka baara kɛ ni fɛn o fɛn bɛ yen k'u bɛ ka baara in kɛ ni lafiya tɔgɔ 100 nin kelen tɛ min bɛ ka lafiya 5 sɔrɔ mun na parce que bi olu ka diɲɛlatigɛ anw m'a fɔ ko a donna galama la mais u ka diɲɛlatigɛ a bɛ danger la k'a sababu kɛ u ko k'u tɛ sɔn u tɛ sɔn ko mun na mali tun bɛ cogo min na ko mali tɛ to ten k'an bɛ taga de k'an tɛ sigi o mana fɔ kuma o kuma la cela veut dire que an bɔra yɔrɔ min na an n'o kan ka janya an bɛ ka taa yɔrɔ min na fo k'an n'o ka surunya fana se maliyɛnw de y'a fɔ ko ka nin dialogue in kɛ mais n bɛna min kɛ cette fois-ci n'ala sɔnna ne b'a essayer ka accord d'Alger kɔrɔ n b'a lajɛ gafe min bɛ yen n'a labɛnnen don pour que nin dialogue in baara ka kɛ n'a ye n b'a lajɛ ani Kasim ani an bɛ mɔgɔ caman ɲini an b'an fara ɲɔgɔn kan an b'a essayer ka baara kɛ nin kan parce que mali kɔnɔ kunnafoniko problème de bɛ mɔgɔ caman na kunnafoniko problème de gɛlɛya yɛrɛ fana bɛ mali la an kɔni bɛ min kɔni ɲini même an ka autorités fɛ bi anw bɛ jamana baara la yanni an kana jamana baara la kunnafoni bɛ ka di dɔw bɛ ka di wa an b'a kɔnɔ sisan a bɛ ka di dɔw bɛ ka di mais fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ ka dɔ fara nin kunnafoni baara in kan pour que maliyɛnw ka se ka kunnafoni ɲuman sɔrɔ e ye kuma fɔ Kasim y'a fɔ e ye k'a bɛ ka kɛ mais n'i tun y'a dɔn yanni i ka na studio kɔnɔ i tun t'o fɔ i tun bɛ kuma wɛrɛ fɔ parce que kuma caman b'i bolo maliyɛn bɛ ka taa sira min kan bi an mago bɛ fɛn mun na bi ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye an ka ko to ɲɔgɔn ta la an ka ɲɔgɔn lamɛn an ka ɲɔgɔn faamu pour que mali ka kisi parce que maliyɛn bɛ ka taa bolo dɔ kan i y'a fɔ ko mɔgɔw bɛ ka dimi n'i ye maliyɛn dimitɔ ye a m'a faamu de maliyɛn bɛ fɛn o fɛn faamu hali n'a digira a la a b'a kun kurantigɛ tɛ ka maliyɛn bɛɛ tɔɔrɔ bi yan mais maliyɛnw bɛ ka kurantigɛ in faamu de a kun ye min ye n'a sɔrɔla ko min fɛ u bɛ k'a dɔn n'o tɛ mɔgɔ bɛ se ka nin kɛ wa mais gɛlɛya bɛ tiɲɛ don ni mɔgɔ min ko gɛlɛya tɛ yen o tigi y'a da sago fɔ mais gɛlɛya min bɛ yen n'o bɛ ka kɛ sababu ye ka na ni bɔda dɔ ye gɛlɛya min bɛ yen n'o bɛ ka kɛ sababu ye ka na ni fɛn ye fɛn min sini n'an b'a sigi a suma la an b'o wagati ni gɛlɛya lajɛ k'o jɔsi an tama na ne kɔni bɛ min kɔni fɔ dɔrɔn an ka faamaw ani jamanadenw an k'an basi kunnafoni kan an k'an basi kunnafoni kan kunnafoni minnu ye kunnafoni jɛlenw ye ani kunnafoni min bɛ yen n'a bɛ na ni basigi ye jamana kɔnɔ. ayiwa an ka baabu bɛna se a kuncɛyɔrɔ la Lewura a sera sa ni kumakuncɛ kuma min b'i fɛ n'a bɛ se ka o fɔ n tila ka sanfɛ fana ka kumakuncɛ kuma fɔ. kumakuncɛ kuma la n bɛ solution dɔ fɔ baara in na Asisi n'a ko a b'a kɛ les détenus politiques la n'a m'u bila aw ma foyi kɛ mɔgɔ dɔw minɛnen don u minɛ kun t'a la jɛ t'a la ni politique tɛ politique baara politique mɔgɔ b'a dɔn jamana maa bɛɛ b'a dɔn ni sigi ka fɔ man ɲɛ k'a bɛ kɛ sigi ka fɔ man kan k'o tugu kɔ ne ye kuma dɔ fɔ n ka kuma kɔnɔna na mɔgɔw ɲini n'a tɛ se ka tiɲɛ f'i ye i bɛ jugu sara ka tiɲɛ f'i ye je pense qu'ils ont été courageux jamana ko de y'u bila u ye tiɲɛ jalan dɔ fɔ a tiɲɛ jalan y'u nɔ u bɛ problème kɔnɔ bi jalako in mana kɛ k'o mɔgɔ dɔ kalan o problème kɔnɔ donc a b'a bila o kunna kabini o yɔrɔ la. Lewura est-ce que o tɛ justice ka baara ye. o ye justice ka baara ye mais justice mais n ko juges b'a la il y a des magistrats qui sont nommés là n'a ye mun fɔ
o bɛ lajɛ ɲɛ la n'i k'i ka sigi ka fɔ kɛ les détenus prisonniers normalement politique ne ko politique m'a fɔ ko minnu ye jamana wari dun minnu da bɛ se ka fala kɔnɔ bin tigɛ komi aw yɛrɛ b'a fɔ cogoya min na ni ani autorité la transition ka kuma tɛ taa faamuyali tɛ taa fankelen fɛ k'a sɔrɔ o ma sariya sɔsɔ kɛ o mɔgɔw dɔnnen don je peux prendre un exemple sur le cas de Rose le cas de Rasbat ça c'est des cas Rasbat ka jugement ma kɛ a minɛna kun min na juge yɛrɛ ma fɔ ko o m'a nɔ minɛ de cette munumunu na donc c'était détenu politique faut être clair franchement dialogue national man ka kɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw comme le cas de Choualabaya le cas de Banjugu franchement olu fana ye politique mɔgɔw ye wa bon u sɔrɔla jamana ko de la u bɛɛ politique de o parce que kuma dɔw fɔ kuma minnu jamana kɔnɔ min b'a yira n'i y'a fɔ min bɛ jamanadenw révolter o jamanadenw révolter mun na gɛlɛya de bɛ jamana kɔnɔ mun nana ni gɛlɛya ye autorité la transition ka taabolo bɛnnen tɛ jamanaden dɔw ma o de don donc je pense que c'est des détenus politiques ko kaw lajɛ vraiment u k'olu bila u da ka don sigikafɔ la an ka yafa ɲɔgɔn ma tant que sigikafɔ bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ jamanaden dɔw minɛnen don ka sababu ye ko sugu ka gɛlɛ jamanaden dɔw minɛnen don k'a fɔ ko u ko dɔw ye fɛn dɔw kɛ jamana wari la jamanadenw bɛ sɛgɛn na olu franchement o sigikafɔ o ye tɔ ka jɛ kabini a daminɛ o yɔrɔ fɔ aw ɲɛna aw yɛrɛ minnu bolo b'a baara la n'a da b'a kuma la kabini sisan ni faamuyali bɛ se ka k'o kɔnɔna la u n'u ɲɔgɔnna caman olu ka bila minnu nɔ minɛnen don jamana fɛ k'u ye wari don k'o yɔrɔ kɛ ka wɛrɛ mais des cas comme ça vraiment sigikafɔ ka kɛ k'olu don kaso la o tun tɛ ne ka laɲini ye proposition don jamana ko don a ka jamana den bɛɛ la k'i hakili la fɔ u bɛ ɲininka hakili o tɛmɛnen kɔ n bɛ profiter k'aw yɛrɛ fo n bɛ fɔ i ka wuli ka jɔ la i tɛ sunɔgɔ su i tɛ sunɔgɔ tile a bɛ foli kun bɔ parce que mɔgɔ n'i y'i jɔ jamana ko binakun kɔrɔ i bɛ kɔlɔlɔ caman sɔrɔ a la parce que bɛɛ tɛ se k'i kanu a la kuma min b'i da kɔnɔ a bɛ se ka kɛ a kuma a bɛnnen bɛ dɔw ma a bɛnnen tɛ dɔw ma donc kɔlɔlɔw ye donc i bɛ fo i cɛsiri la mɛ n balimakɛ fana fo an ka sigi bi an kana kuma kan an yɛrɛ wɔsi jamana ko tin de b'a kɛ k'i ka technicien fo n b'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo n bɛ jamana marabagaw fana fo vraiment u ka cɛsiri la n'u ka wuli ka jɔ la n'i y'i jɔra jama ɲɛma i bɛ muɲu parce que jamana mara ma nɔgɔ n'i y'i jɔ jama ɲɛma i b'a bɛɛ muɲu o ye jamana mara de ye n'i ma se o la i t'i jɔ jama ɲɛma donc u ka sabali u ka muɲu u k'a dɔn k'a fɔ anw fana jamana tin de b'an bila nin fɔli la sinon juguya t'an kɔnɔ jamana juguya t'an kɔnɔ batigɛla bɛɛ sago ye kelen ala k'an ka jamana kolo suma ne bɔra kuma la i Traoré merci Fofana kuma kuncɛ kuma d'accord Kasim bɛ segin ka ala fo k'ala barikada ala min sɔnna ka bi d'a ma an ka diɲɛnabɔ sababu k'olu fo kosɛbɛ mɔgɔ ye ɲuman kɛ diɲɛ kɔnɔ an ye mɔgɔ wɛrɛ ye k'u bɛɛ fo mɔgɔ minnu ma ɲuman kɛ u ka foli ti yan maintenant n bɛ don hakilina dɔ kɔnɔ min ye an ka tagali AES ko in kɔnɔ an bɛ fɛ mɔgɔw k'a faamu tubabuw bɛ ka kɛlɛ kɛ ani CEDEAO mɔgɔw bɛ ka kɛlɛ kɛ k'u bɛ an segin CEDEAO kɔnɔ n'u ye an segin CEDEAO kɔnɔ mɔgɔ b'an faga an y'an yɛrɛ faga o sababu la an y'o de fɔ mɔgɔw ye déjà bɔli dɔ kɛra an bɛ se k'a fɔ leader 90% m'u yɛrɛ ye a kɔnɔ weleli kɛcogo don mais an b'a dɔn maliko kuma mana fɔ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛɛ bɛ wa an bɛɛ kan ka ye caman bɛ a tɛmɛna de u ma bɔ a kalama an y'o de demander tuguni k'a fɔ est-ce que an bɛ se ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka bɔli wɛrɛ kɛ wa o bɔli a bɛna kɛ nin hakilina kelen in kɔnɔ mais kuma fila de bɛ yen an bɛna bɔli in kɛ o kuma fila min kan a kuma fɔlɔfɔlɔ an ye bɔli min kɛ CEDEAO la kɔlɔlɔ min tun b'a la n'an tora la an b'o dɔ fɔ mɔgɔw ye an ye doni min kɛ AES la nafa min bɛna y'a la k'o fana fɔ mɔgɔw ye o kɔfɛ tuguni accord d'Alger min n'a gafe datuguna k'o bila kɛrɛfɛ ni ministère de la réconciliation tɔgɔ ka jan ni dɔ bɛna bɔ a la k'a sababu kɛ o ye a bɛna kɛ accord nationaux ye k'o fɔ mɔgɔw ye kɔlɔlɔ min kun yera o accord kɔnɔna la maintenant nafa min bɛna ye dialogue intermalien na k'o fana fɔ mɔgɔw ye an bɛ fɛ ka bɔli nin kɛ le 16 n'ala sɔnna février kalo kɔnɔ 14h wagati an bɛ fɛ ka kɛ boulevard de l'Indépendance la ka fɛn fɔ mɔgɔw ye ani ka fɛn yira mɔgɔw la an balima dɔw bɛ yen olu bɛ ka bɔ Burkina n'ala sɔnna ka na ko la dɔw yɛrɛ bɛ ka bɔ Niger ka na ko la mɔgɔ minnu bɛ région caman na jamana in kɔnɔ olu yɛrɛ fana caman kan ka na pour que an ka jɛ ka baara in kɛ baaraba kelen ye ka se ka kuntilenna kelen ta k'a yira autorités ye hakilina min ta an jamanadenw ka kuma de don autorités ye décision min ta an jamanadenw ka kuma de don parce que n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ n b'a f'i ye n bɛ segin k'a f'i ye 517 recommandations a bɔr'o de kɔnɔ fɛn o fɛn bɛ bi k'a bɛ ka kɛ autorités fɛ a 90% o dɔrɔn tɛ ni mɔgɔ min ko k'u ye ko dɔ kɛ min ma bɛn ou bien u ye ko min kɛ an m'a faamu an tɛ jɛn n'a ye u ka taa référendum bannen kɔfɛ
gafe min kɛra sɛbɛnni min kɛra jamanadenw ka laɲini min kɛra ka t'o kɔnɔna la ye o b'a caman 90% bɛ sɔrɔ yen vraiment ne kɔni bɛ bɔ kuma kɔnɔ ka foli di bɛɛ ma ka bɛɛ waleɲuman dɔn an bɛ dugawu kɛ jamana in fanga ani jamana in barika ani jamana in denw u bɛɛ ka jɛ an k'an kalifa ala la an bɛ dugawu kɛ ala ka kalifa minɛ an bɛ a fɔ n ko ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ min ye mamadu tarawele ye lewura an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn sabula waati o waati n'an mago sera a ma hali kuma dɔw la k'a to a ka baaraw la a b'u bila ka na o ye faso kanuba ye an b'a fɔ o la maa bɛ fili ka da i kɔnɔna tiɲɛ kan sanfɛ k'i yɛrɛ fo i ka wulikajɔ n'i ka cɛsiri la n'ala sɔnna a ma sini kunnafoniw ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan an mara Keba Jalo ale tun bɛ ka taa se fala in ma olu y'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ an ka page YouTube ale ni an ka page Facebook an b'o fila kan bi direct la baara a ɲɛna sabula maaw bɛ ka weleliw ni messagew bila ka na donc ko an k'an jija ko siɲɛ wɛrɛ ko yelen ka ye ka ɲɛ ko kumakanw k'olu ka sigi sen kan ko wa ko a ka daminɛ page Facebook kan i n'a fɔ a bɛ daminɛ YouTube kan cogo min na o ye maaw ka laɲini ye radio partenaires minnu kun sɔgɔlen don an na Bamakɔ kɔnɔna na an b'u fo n'o ye radio Star FM ye 92.4 olu b'an bila canal fana sanfɛ an b'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn Segu ani yan k'olu fana fo min ye Excellence FM ye Bamakɔ k'u fana fo radio tɔw minnu bɛ sanw ani Bafulabow ni Kayiw kɔnɔna na an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn a k'an bɛn sini ni ala n'a kira sɔnna a ma ala ka waati wɛrɛ yira an na